Bi juma ye min bɛ tali kɛ octobre kalo ale tile 27 san 2023 saba an balima Joliba TV News jabarani filɛbaw radio Joliba lamɛnbaga cɛ ni muso minnu fana bɛ k'an filɛ an ka page Facebook Joliba TV News fo ka taa se Joliba FM an'an ka page YouTube minnu y'an ka kunnafoni siraw ye limanaw an bɛ a bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn bi ye juma ye laadala juma mana se min ye ni jɛmukan ye an k'a ma ko jama kodi limanaw ale bɛ sigi an b'a dɔn k'a fɔ dɔgɔkun kɔni kɔnɔna la kibaruya fɛn fɛn bɛ yen nɔ ni kuma kɛra o kan kosɛbɛ ni maaw ayiwa da cayara la kosɛbɛ an bɛ maaw wele ka na ka o baabu sigi o kan jamanadenw k'u hakilila ɲininkali kɛ jɛmukan yɛrɛ tɔgɔ ye o ye an b'a dɔn k'a fɔ kabi tarata tɛmɛnen minisiri min bɛ yen ni ale b'an ka kuranko ni jiko kunna ayiwa ale ye bɔli kɛ an ka jabaranisoba sanfɛ ORTM ka ɲɛfɔli caman kɛ kuranko gɛlɛya min n'o ye kɛmɛ ka jamanaden bɛɛ lajɛlen sɛgɛn bi min bɛ baara kɛ ni kuran ye min yɛrɛ tɛ baara kɛ ni kuran ye bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ ko kuran gɛlɛyalen bɛ Mali la an bɛ don min na i ko bi ayiwa a ko kɔni gɛlɛyara minisiri bɔra ka ɲɛfɔli caman kɛ a dɔw la a ye jalaki yɛrɛ bɛ min ye énergie du Mali baarakɛlaw ka ani sɔrɔ bosobaw ka yira k'a fɔ ko sonyɛni fana de bɛ senna nin ko siratigɛ la ayiwa minisiri ka bɔli kɔfɛ an ka baabu y'o de ye yalima maa bɛ se ka jigisigi kɛ wa k'a fɔ min ye kuranko ye ayiwa fɛɛrɛ sɔrɔtɔ don a ko la wa nin de y'an ka baabu ye an ye wele bila maa saba ma a bɛɛ lajɛlen ye kɛnɛ sɔrɔ ka ban maa fɔlɔ ye Abdini Mariko ale ye ingénieur ye min ye usine ko ye a b'o ɲɛdɔn kosɛbɛ a b'an ka kɛnɛ kan fo ka taa se Mohamed Mamanta Touré ayiwa jɛkulu min bɛ yen n'an ko an ko Mali dɔrɔn a fana b'an ka kɛnɛ kan yan nɔ ka taa se Samba Baloboba ale ye ayiwa activiste ye min ye hadamadenya hakɛ ani ayiwa min bɛ tali kɛ marako ɲuman gouvernance ale ka wulikajɔ bonyanen bɛ o ko ninnu na kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɔlɔlɔ sanfɛla la ani ayiwa jɛnɛjɛkulu kɔnɔna la an balimaw nin de y'an ka maa welelenw ye bi ayiwa an bɛ foli d'u ma fɔlɔ ka sɔrɔ ka segin ka na min ye ayiwa bi an y'a ye k'a fɔ minisiri bɔlen kɔfɛ énergie du Mali baarakɛlaw olu ka lafasali kuluba n'o ye syndicat ye ayiwa olu bɔra ka ɲɛfɔli kɛ ka jaabi di minisiri fana ka kuma la an bɛna olu lamɛn sisan nka yan'o cɛ an bɛ ayiwa kuma di an ka maa welelenw ma u ka foli lase Mamanta i ni su. Awa Diallo n b'i fo basi foyi tɛ n na donc n b'i fo ka Joliba TV ɲɛmɔgɔ so ani a baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ani n barokɛɲɔgɔn minnu bɛ plateau kan n nɔfɛ yan ani maa o maa bɛ ka Joliba TV ni a Joliba FM lamɛn nin wagati in na. D'accord o diyara n ye Samba Baloboba ale ye fila jɔn ye Samba i ni su. Diallo i ni su an bɛ i fo ka Joliba TV lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo ana Joliba FM lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Maliyɛnw bɛ fan fan wagati in na an bɛ foli lase u bɛɛ lajɛlen ma ka f'u ɲɛna k'an ka Edem bɔ Diallo lakaw bolo ko dɛsɛra Diallo lakaw ta y'a la dafila ye Abdini Mariko ale ye ingénieur ye usine kow ɲɛdɔnbaa don ani panneau solaire min ni ayiwa bi na maa bɛ se k'a fɔ ni Mali sera ka taa o ko kan o bɛ se ka kɛ fɛɛrɛ ye ale b'an ka kɛnɛ kan Abdini i ni su. Nba Diallo nba Ala ka su wɛrɛ d'an ma an bɛ foli d'aw ma Joliba TV mɔgɔw b'a bɛɛ lajɛlen fo n barokɛɲɔgɔnw an bɛ foli d'olu fana ma an lamɛnbaaw an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen Ala ka sigi kɛ hɛrɛ ye. Amina rabi an bɛ aw fo aw nana an ka wele jaabi nka yan'an ka kuma tila yan'an ka baabu sigi minisiri min bɛ tali kɛ Bintu Kamara an y'a ye tarata tɛmɛnen ale bɔra ORTM jabarani sanfɛ ka ɲɛfɔli kɛ kurantigɛba min bɛ jamana kɔnɔna la n'a ye jamanadenw degun kosɛbɛ ayiwa ale ka kuma kɔfɛ bi juma sɔgɔmada in na ayiwa min ye énergie du Mali baarakɛlaw ka lafasali kulu syndicat min bɛ yen olu ye jɛrɛba kɛ sɔgɔmada in na ayiwa syndicat dɔw bɛ yen olu ye laseli dɔw kɛ an bɛ olu ka kumakanw lamɛn an bɛ sɔrɔ ka segin ka na kumaso kɔnɔ. Madame la ministre ka kuma la tellement madame la ministre formée mais elle est experte dans ça. Madame la ministre est experte en audit de chargement. Allez de quoi quand on banne gazon et fuel utilisé et pas elle a été très en contradiction avec ses propos parce qu'elle a donné pour énergie mao pour banne fuel utilisé parce que gasoil dont a besoin là à cela qu'a opportunité qu'a fait pour nous quand banne fuel utilisé sera central là. Donc c'est en contradiction. Il y a des fois il y a des fois on a flaforo. Comment mi yere ma to foi to on a
à Kakumala, Madame la ministre, qu'à janvier là, Kana, en 9 mois, que l'État est énergie subventionnée à hauteur de 106 milliards. Madame la ministre, vous avez tout faux sur toute la ligne. Vous avez tout faux sur toute la ligne. Il faut 106 milliards. Mais Madame la ministre, vous avez tout faux. Au moins qu'elle n'ait confondu la subvention avec les arriérés de consommation d'électricité des services. Sinon, en 2023, le total de la subvention d'exploitation reçue de la part de l'État s'élève à 21,5 milliards. On a pas joué. Mais pourquoi l'État t'a parqué? Pourquoi l'État t'a parqué? Et tu as parqué. Mon kanga ke kotara kono eto accompli. Et la tourne kana kibisa ibi bukse ebisari ni ko ta ko da anku. Ka ke inafo anga shweni. Anga barake balia. O de be ka pratique maliona. Galo. C'est pas vrai. Ou bien si terni ko kuma min fo. Ko si terni bi duru ani konoto ko tuna clean a de ñoko ñinga. Si terni de téléphone ta ko ka be ta la poche mo. Téléphone ta ka be ta la poche mo. Si terni ga buma. O te se ka tunu ko ko di. Donc comment afora munu temananya wi akuma fo. Ambu u ka jabi kono. Wa an ye wuli ka jo fene ko la. Wa anu be ñoko fo ko la. Sabula mi tununa ambeta de. C'est am se ka fo an ga musokoroba afilila. Maintenant afilila ambeya. Ami ñoko blasira adamadenya oye. Donc ami yoro mina bi. Mbese nga min fo. Akana ke diemaw ñana ko énergie denen perena ko basaw be do ama peren a kololen do. Lafasali kuluba min b'u tɔgɔ la olu de bɔra ka jɛrɛ kɛ bi jumadon sɔgɔmada in na octobre kalo tile 27 u ye jaabi di ministre min bɛ olu yɛrɛ kunna ni o ye ji ani kuranko ye min bɛ tali kɛ Mohamed Mamata Touré awa an b'a dɔn k'a fɔ ministre ka bɔli min kɛra a ye maliyɛn bɛɛ dabali ban bi n'a fɔra syndicat fana bɔra k'a jaabi e ka yeta ye mun na ni kuma fila in cɛmancɛ la. Jalo kuma in fɔlɔ ye min ye an bɛ ministre fo a ka bɔli la parce que nin de fɔra jamana ko in na n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko marabagaw bɛ na jamana kɔnɔ ni gɛlɛya min bɛ baarada min na u ka bɔ u ka gɛlɛya fɔ fura min bɛ sɔrɔ a la u k'o fana fɔ jamana kɔnɔdenw ye ministre mana fɔ o la syndicat fana olu bɛ fo bara olu ka foli ye mun ye u m'u sigi ka ministre ka kuma to a ka taa ten parce que fɛla dɔ b'olu fana fɛ pour que ka se k'a fana da jamana kɔnɔdenw tulo kan bien vrai que olu ma kɛ maa fɔlɔw ye ka kuma i b'a ye k'a fɔ ministre tɛ dunan ye énergie kɔnɔna na a bɛ baara kɛ énergie kɔnɔ énergie a bɛ woyi dɔn kosɛbɛ maa min bɛ baarakɛyɔrɔ audit kɛ k'a fɛsɛfɛsɛ k'a lajɛ nin ka ɲi nin ma ɲi nin majɛ de bɛ yen nin de kan ka labɛn yɔrɔ o tigi secrétaire ni i bilala compte yɛrɛ kunna yɔrɔ o yɔrɔ o kɔrɔ jate fɛn fɛn bɛ kɛ yen nɔ a man ka pan i kunna wa maa t'a ɲɛfɛ e de b'a ɲɛfɔ maa ye ministre ka nin wulikajɔ min kɛlen filɛ nin a ye kuma caman fɔ bɛɛ bɛ k'i ta la bɔlɔlɔ siraw kan bɛɛ bɛ k'i ta fɔ a fɔcogo la bɛɛ bɛ fɛ k'a mɛn fana ministre ye min fɔ minnu bɛ olu fan fɛ u bɛ a fɔ o de ka kɛ tiɲɛ ye syndicat fana bɔlen ka bɔ bi n'olu fana y'u ta fɔ donc maintenant hakilima de bɛ baara kɛ k'a lajɛ ministre ka fɔli ani syndicalistes ka fɔli anw minnu ye jamana kɔnɔdenw ye ni anw de bɛ ka jɛ an ka hakɛ la n'o ye courant ye an fana kan ka a ɲini ka tali kɛ kumasen fila ninnu na n'i ye kumasen fila ninnu ta ministre ye kuma caman fɔ ni syndicat ye a jaabi sisan nɔ ni a fɔra k'a fɔ ko citerne 59 ko o tununa syndicalistes yɛrɛ ko o bɛ tunu cogo di n'i ye ne ɲininka ne ka ɲininkali la o tununa o bɛ tunu cogo di ne b'a f'i ɲɛna ko peut-être que a bɛ se ka kɛ mobili minnu ni nin tajiw nana n'u nana k'u bɛna taji yɛlɛma i b'a sɔrɔ u ka musaka ma d'u ma u fana n'u ka taji bɛ segin u bɛ taa n'a ye n'u taara n'a ye ka t'u jɔyɔrɔ dɔ la u b'a fɔ n'an fana ka taji sɔngɔ ma di taji tɛ se ka di aw ma o bɛ se ka kɛ a kuma dɔ ye
ma fɔ n ta ye tiɲɛ dɛ o bɛ se ka kɛ o ye ne ka hakilina ye voilà donc o bɛ se ka kɛ donc maintenant n'a y'a sɔrɔ wari musaka ko don ministre fana kun k'o fɔ mɔgɔw ye n'a y'a sɔrɔ musaka ko don syndicat fana kun kan k'o fɔ mais olu ma se ka musaka ko in jate minɛ bɛɛ dabali banna ministre dabali banna nunu yɛrɛ fana a cunna olu kan nunu ko 59 bɛ se ka dunu sangani kɔnɔ cogo di k'a ye k'a fɔ ko ministre ko tuguni min ye jamana bɛ nafolo min di énergie ma ka kuransɔngɔ tɔ dafa ni a bɛ fɔ a ma subvention a ko ministre ko k'u ye miliyari 106 de ta ka di EDM ma donc ni y'a yira k'a fɔ ko 106 in ma di olu ma min dira EDM ma ɲinɛ san bɛɛ kɔnɔ 20 ani dɔɔni de ye o ye donc maintenant nin gɛlɛya min bɛɛ filɛ nin Jalo an bɛ a fɔ bi komi ministre yɛrɛ bɔra k'a fɔ a ko courant ko a ɲɛmayaba bɛ président de bolo n'o ye président de la transition n'o ye Assimi donc o la an b'a fɔ ko fugulan 4 bɛ Assimi kunna bi a fugulan fɔlɔ président de transition don filanan chef suprême des armées don sabanan chef magistrature ta jumɛn chef suprême de la magistrature donc o don nanna bi a kɛra chef suprême de l'énergie donc maintenant n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'ale bɛ nin jɔyɔrɔba na ale ni énergie ɲɛmaaw de sigira olu ko k'u mago bɛ groupe hakɛ dɔ la ka tila k'u sɔngɔ fɔ a y'o nafolo ta k'o di k'a ye k'a fɔ ko groupe ninnu fana na ko dɔ yera ko jenina ministre y'a fɔ cogo min na a ko min jenina fana ko min fana jenina ko min nana ni groupe nin ye k'a ko ale bɛ olu nɔrɔ bila a dira jɔn ma ni a jeninaw bolo a bɛ nɔrɔ bila n'a fɔra k'a fɔ ko o kan ka fɛn hakɛ min di courant hakɛ min di n'o bɛ taa 1500 la donc k'ulu taara sɛgɛsɛgɛ k'ulu y'a sɔrɔ a bɛ 300 hakɛ la donc majɛba bɛ ninnu ɲɔgɔn cɛ dɛ ko groupe yɛrɛ kan ka san yɔrɔ min na k'a ma se a bɔra Nizeri bɛɛ lajɛlen b'a dɔn i b'a dɔn Jalo an ka fɛn dɔ tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye wagati dɔ la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ maa minnu ka baara ye groupe ninnu ye surtout central ninnu groupe ye jamana in kɔnɔ a compagnies bɛ yan nɔ a maaw bɛ yen nɔ minnu y'a kalan kɛ u b'a baara dɔn u ni a usines bolo bɛ ɲɔgɔn bolo olu bɛ yen. Mamata i ka kuma nin yɔrɔnin na i b'a ye segin bɛ kɛ nin ko ninnu ka kuma bɛɛ k'a fɔ a ye taa groupe san kɔfɛ o groupe bɛ san nka ayiwa jigitigɛ wɛrɛ bɛ bɔ a ko kɔnɔ sabu min fɔra kɔsan in na k'a fɔ groupe nana maliyɛnw ye tɛgɛrɛ fɔ groupe ko in na an bɛna tila k'a fɛsɛ nka nin yɔrɔnin na mɔgɔw ma se k'a faamu k'a fɔ groupe an bɛ waati min na jamanakuntigi Assimi ko ka taa groupe san mais groupe bɛ taa san yɔrɔ wɛrɛ o dabaliban ye mɔgɔ caman minɛ dɛ Mamata mais o dabaliban kana maaw minɛ président Assimi b'a dɔn a y'a di min ma n'a y'a sɔrɔ ani EDM baarakɛlaw de sigira a ye nafolo in ta ka di olu ma a ye hɔn a ye taa san u k'o fɔ anw ye wali n'a y'a sɔrɔ u ye maa dɔ de ta ka a marché di o ma n'o marché dira marché fana dira cogo di a dira appel d'offre de la wa a dira gré à gré de la wa a dira cogo min na a bɛ di donc baara fana bɛ kɛ ni a di cogo de fana ye donc baara fana i mana di maa ma maa min y'i nagakɔrɔmɔgɔ ye wali maa min tɛ a ko dɔn o de bɛ na ni nin n'a a ɲɔgɔnna tiɲɛni caman ye. I n'a fɔ engrais ko kɛra cogo min na. Voilà donc n'i ka baara tɛ min ye n'a dir'i ma i bɛ taa ɲini nɔgɔya kunda pour que ka se ka profit ba ta i y'a fɔ cogo min na ka taa ɲɛfɛ an da na don a tɔw la donc an n'a a walawala. Ni Ala sɔnna Sanba Baloba ayiwa aw kɔni b'a dɔn aw da bɛ ko in na kosɛbɛ a y'a kuma fɔ bɔlɔlɔw sanfɛ k'a ko yɛrɛ tɔ kɛ yɛlɛko yɛrɛ ye maaw bolo kurantigɛ ko Mali kɔnɔ bi ayiwa est-ce que bi a bɛ se k'a fɔ ministre bɛ bɔ syndicat bɛ bɔ u bɛ ɲɔgɔn jaabi jamanadenw sigilen bɛ olu ta ye kɔlɔlɔ ye i bɛ jateminɛ jumɛn kɛ ninnu ka kuma fila ni ɲɔgɔn cɛ. En fait c'est ce que de tun ye min fɔ depuis ministre ka bɔli yɛrɛ don parce que ne ko n ko en réalité ne yɛrɛ bolo ministre ye occasion jɛ a kan ka i manko min kan quoi en fait elle a raté la meilleure occasion de se taire voilà puisque ne ye ko in jateminɛ je pense qu'on est un peu plus an bɛ fɛn wɛrɛ kɔnɔna la min tɛ maliyɛnw mago bɛ min na ye quoi ministre ka bɔli syndicat ka bɔli sɔrɔ yanni ministre ka bɔ courant degré tun bɛ cogoya min na ministre bɔli a tigɛli degré b'o cogoya kelen na syndicat bɔli a tigɛli degré b'o cogoya kelen na donc ministre bɔli ni syndicat bɔli ne personnellement ne ma kunya la quoi ma kunya la ka da min kan parce que ne bolo ni an bɛ jamana mara ou bien ni baara yɔrɔ dɔ b'an bolo k'a mara a kun ye an ka se ka service de rendu population mɔgɔw ye dans la mesure où service tɛ ka se ka rendu population mɔgɔw ye
ne bolo ka bɔ k'a fɔ k'a kɛra tantôt a bɔra tantôt ne tɛ kunna la quoi ne yɛrɛ dun bolo dɛ ni énergie ko in problème bɛ yɔrɔ min na i ko bi entre les ministres et les syndicats là c'est comme un linge sale quoi u kun c'est-à-dire fini nɔgɔ de don quoi voilà u kun kan k'a ko so kɔnɔ yen anw mago bɛ min na bi anw mago tɛ ko tiɲɛ bɛ ministre bolo anw mago tɛ ko tiɲɛ bɛ syndicats bolo an mago bɛ fɛn kelen min na bi o ye anw bɛ se ka courant sɔrɔ cogoya min na courant ka da an ma an bɛ courant sɔrɔ cogoya kelen min na et voire même courant ko ka améliorer ni dans la mesure courant ko améliorer tɛ don o don mɔgɔw de mago bɛ ka sa courant ko la ka bɔ k'a fɔ karisa ye citerne détourné dɔw taara groupe sa o ma sɔrɔ parce que ni ne yɛrɛ y'a essayer n ko o kuma est-ce que nin tɛ yɔrɔ dɔ la nin tɛ yɛlɛnna yɛrɛ jamana la dɔɔni wa Sanba oui kuranko gɛlɛn in bi ko tɛ san kelen tɛ san fila tɛ n'a fɔra bi an sigira o kɛnɛ kelen de kan halisa awa ɲɔgɔn jalaki de bɛ yen nin ma san courant ma groupe ma san walima citerne suɲɛna est-ce que yɔrɔ dɔ la yɛlɛ tɛ ka kɛ jamanadenw na fan dɔ fɛ ne ka ɲininkali la quoi voilà en fait hali ni yɛlɛ tɛ ka kɛ quand même c'est pour moi c'est un aveu d'échec quoi k'a yira yɛrɛ dɛsɛ kan don voilà en réalité an dɛsɛra ou bien an dɛsɛra ou bien tiɲɛ yɛrɛ ka fɔ a solution t'an bolo puisque c'est tellement facile nin ko ninnu tellement k'a ka nɔgɔn ministre bɔlen k'a fɔ non en fait carburant bɛ suɲɛ ou bien je ne sais pas citerne tunna carburant citerne détournera ainsi de suite ne yɛrɛ bolo dɛ c'est tellement facile puisque ne bɛ ko kelen bila n kunna i b'a bila i kunna n'a y'a sɔrɔ ko station dɔ de tun ye citerne commandé k'a ka na station privée dɔ ka citerne commandé ko citerne kan ka na carburant jigin ale de fɛ yen détourné cogo t'o la o détourné cogo foyi t'o la puisque station tigi de b'a ka wari bɔ k'a di citerne ka na station jigin ne fɛ yen donc citerne tɛ se ka na depuis citerne bɛ taa charger yɔrɔ min na k'a wuli sira kan fo ka taa fɔ k'a sera ka livraison kɛ o bɛ contrôler diyagoya mais pourquoi service public la an b'a tununi ko kuma de mɛn an bɛ tununi ko kuma de mɛn en même temps an mago bɛ min na o tɛna se ka sabati il va falloir que u ka ko kelen fɛnɛ dɔn an filɛ ko o ko la nin ye yɔrɔ tɔw la possibilités bɛ yen nɔ par exemple ni kunnafoni di ko don bi jamana ka kunnafoni di so n'a y'i diya i bɛ se ka san kɛ i t'o lajɛ o parce que kunnafoni sɔrɔ yɔrɔ caman bɛ yen nɔ k'a sɔrɔ jamana ta tɛ opérateur téléphonique ko ni fɛn na o caman bɛ yen nɔ mais fɔ an ka ɲɛmɔgɔ k'a bila an kunna ko énergie dɔrɔn de bɛ maliyɛnw bolo pour que ka courant d'a ma tɔw ta taga wɛrɛ yɔrɔ bɛ sɔrɔ o la an bɛ se k'an contenter nin ko caman ye mais courant ko la tant que énergie ma courant di an ma maliyɛn 90 ou 95% tɛ courant sɔrɔ donc o tɛ structuré mɔgɔ kan k'i tulonkɛ min na o tɛ structuré k'i bɛna bɔ k'a fɔ maliyɛnw ye ko parce que nin problème de bɛ yen nɔ o de kosɔn an tɛ ka se ka nin kɛ problème in solution bɛ sɔrɔ cogoya min na dɛ aw mago bɛ o la ne yɛrɛ tun ka laɲini ye min ye dɛ n'an ye courant sɔrɔ k'a sɔrɔla yɛrɛ yɛrɛ fo maliyɛnw satisfaira sans ce moment ministre tun bɛ se ka bɔ k'a fɔ an ɲɛna ko nin ko in de tun bɛ yen walima tɛgɛ dara gɛlɛya kan voilà merci ou tɛgɛ dara gɛlɛya kan k'an yɛrɛ b'a la nin de ye gɛlɛya ye ministre tun bɛ se ka bɔ o wagati la k'a sɔrɔ ka kuma fɔ mais an bɛ wagati min na i ko sisan ne ɲɛ bɛ la dɔrɔn chacun tire la couverture vers soi ministre t'a fɛ k'a fɔ ko non jamana jɔyɔrɔ ye nin ye problème in na parce que a ko subvention kɛra nin ko nin kɛra nin ko nin kɛra et puis syndicats fana t'a fɛ k'a fɔ ko non ko problème ye olu de ye ceux qui est sur problème bɛ fan dɔ la quoi et problème bɛ fan min na en réalité o ka fɔ maliyɛnw ye an bɛ wagati min na i ko bi grâce à Dieu nous sommes à peu près à 13 millions d'habitants a mana kɛ cogo o cogo an man ka se ka dɛsɛ ka solution sɔrɔ EDM ko in na n'a y'a sɔrɔ ko EDM ko in tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ min ye k'o bɛ ka fɔ maliyɛnw ye quoi. D'accord. Voilà. An y'o faamu Abdin Mariko n b'a dɔn k'a fɔ aw jɔyɔrɔ ka bon aw ni jamana tɛ nka aw ye kɛnyɛrɛyew ye Mali yɛrɛ bɛ se ka ayiwa ni a diyara maa min ye ka tile bamayɛlɛma ka kɛ courant ye nka yan'an ka so o yɔrɔw ma ayiwa jamana kɔni kɔnɔ bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ courant ko gɛlɛya bɛ yen bi ministre kumana énergie du Mali syndicat kumana awa i fana ka jateminɛ fɔlɔ ye mun na yan'an ka don ayiwa fɛn minnu bɛ se ka ɲɛ jamana in ma énergie kɔfɛ. Jalo ye ɲininkali tɛŋuna a diyara n ye nécessaire ye mun fɔ n bi jori segin u ma parce que
Malaya no jogo do de bi malien na o jogo aboka go ana toujours kana ko dan tɛmɛnen ka sɔrɔ kana o tigiya ta o jogo de bi malien na kurango problème ti bi ko ye quoi kurango problème be no amena ati k'a fɔ ko Mali fana ye kuranko daminɛ bi ingénieur caman ba de bi Mali la école ne ta ye jumɛn de ye anw ye kalan kɛ école d'ingénieur ni bi yan nɔ électricien de bi bɔ a kɔnɔ Mali ka kuranko pourquoi u t'a ta k'u sigi ka étudier courant yɛrɛ Mali population filɛ cogo min na an bɛ se ka solution jumɛn de sɔrɔ pour que courantigɛ in dɔ bɛ se ka bɔ a la ou bien an bɛ se ka solution jumɛn de sɔrɔ pour que courant kana tigɛ ban do très bien ban do sira dɔ fɛ kodɔnbaliya do ou bien filintula do sira dɔ fɛ o jumɛn ye n'i y'a ye k'i bɛ bɔ k'a fɔ ko nin de kɔsɔn courant ti tigɛ ou bien nin de kɔsɔn an ti courant sɔrɔ o b'a sɔrɔ i y'i base ko dɔ de ka fɔlɔ EDM yɛrɛ bibilama yɛrɛ EDM yɛrɛ de kan ka évaluer fɔlɔ ne fɛ ka EDM yɛrɛ bi cogo min na sisan bibi na poids jumɛn de bi EDM na a kɛra maliyɛnw n'a ka d'u ye o kɛbaaw bɛ sɔrɔ Mali la yan ou bien n'a ka d'u ye mɔgɔ min bɛ fɛ ka ko ta fɔlɔ parce que n'i nana ka na joli ye e ka sin ka an bɛ bamanankan jumɛn fɔ ka joli sanfɛla k'o furakɛ ka dugumana to yen ne b'a jukɔrɔla la très bien kuma yɔrɔ do joli tɛ suma nɛn kan quoi ni mun nana ka n'a sigi dɔrɔn o bɛ se ka jateminɛ kɛ ten dɔrɔn ne bɛ se ka kuma jumɛn de fɔ pour que n ta ti k'a fɔ ko ko karisa y'a fɔ ta o tɛ ne ta ye parce que n'i y'a bi kuma o kuma fɔ o k'a sɔrɔ source dɔ de b'i bolo a la n'i bɛ bɔ ka kuma kɔni dalu de b'i bolo dɔ de b'i bolo a la minisiri bɔra ka mun fɔ nin a tɛ se ka bɔ ten nɔ ten hali n'a y'a bɔ minisiriya la a tɛ se ka bɔ ka kuma ten gansan syndicat fana bɔra ka kuma mun fɔ nin ye tan ka prévu b'u bolo mais ne fɛ sanni nin bɛɛ cɛ maa mun taara ka bila n'an kuranko yɛrɛ sira an bɛ na o sira kan n'i bɛ fɛ ka Mali kuranko i bɛ fɛ ka a sidɔn bi na i bɛ na i sigi de courant mun bi Mali bolo bi na a courant bi cogo di o ye kelen fɔlɔ Mali yɛrɛ bi cogo di sisan mɔgɔ tɛ girin ka sin ka na ten dɔrɔn ka sin ka ko kɛ ten quoi o étude kɛlaw caman bɛ Mali kɔnɔ yan n'u ma se k'a sɔrɔ Mali kɔnɔ yan nɔ u k'a ɲini jamana caman bɔra an ta waati la ka sɔrɔ ka taa ɲɛfɛ i bɛ fɛ k'a fɔ an ka courant ɲini mɔgɔ wɛrɛw fɛ k'an bolo ma dɛmɛ wa walima o ye kelen filanan courant sɔrɔ cogo caman bɛ i y'a fɔ cogo min an daw bɛna s'a ma courant minnu yɛrɛ b'an bolo yɛrɛ fɔlɔ Bamako n bɛ exemple ta n'an ye Bamakɔ ta parce que ko in caman kuma caman bɛ kɛ Bamakɔkaw de bɛ wuli ka mankan wuli sinon burusi kɔnɔna yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ yala kuranko kuma yɛrɛ tɛ fɔ yen nɔ fɔlɔ yɛrɛ Mali la yan nɔ n'i ko k'i bɛ kuranko fɔ i bɛ da Bamakɔ yan de o nin b'an ka fɛn o fɛn filɛ ka wuli nin Bamakɔkaw de don kosɛbɛ Bamakɔ kuran dunba belebeleba jɔnniw de don i b'o question poser fɔlɔ administration n'o ye ministère ninnu yɛrɛ ani usine i bɛ na ne fɛ gasoil kɛra tan nɔ tan fɛn kɛra tan nɔ tan solution de bɛ ɲini fɔlɔ mun b'o o bali i n'a fɔ Samba y'a fɔ cogo min n'i nana n'i y'a ye k'a fɔ gasoil bi ka bɔ gasoil yɛrɛ bɛ na cogo di i b'o ɲɛɲini bi na technologie bi cogo min na sisan i bɛ se ka nin bɛɛ informatiser donc an man ka sigi kɛnɛ kan k'a fɔ ko citerne tunna a taara bɔ nin da in fɛ an man ka sigi o kɛnɛ kan bi na k'a sabu kɛ solution bɛ yen nɔ ka nin bɛɛ lajɛlen sidɔn fuel minnu bɛ k'a fɔ bi na i bɛ se ka na gasoil hakɛ mun bɛ na kɛ i ka barigo kɔnɔ n bɛ exemple ta n'i ye nin boîte in ta gasoil hakɛ mun bɛ k'a kɔnɔ o temps instant i bɛ se k'a dɔn hali yɛrɛ t'i déplacer et pourquoi t'o kɛ
e ye litiri 10 commandé litiri 10 a commandera shurula kono litiri 5 do bela jeli nya bala litiri 5 do iba dafa tan de la ke a rapport akanga ta yoro mununa o yoro bela jeli donné do i bora na ya na taraken kono ani o ki boy no groupe mununa bi utiliser tan nota edem électricité anga edam wala bla ko courant na ibi courant utiliser chogomi jatemina de bike ina fo ambe mobile boli kata mission na anga fo be ka do ni bi na ika missionnaire u bo kata sa na bi na ta kilometre hagamu na ni bi na gasoil ke ka mobile kono do ba fo 15 litres 110 litres 100 plage do de bike ka fo ni groupe bi na tourner bi na air duru mu tourner akanga ni carburant haken ne fait e ya fo sisa kika groupe bi na tourner air duru carburant tara ana majoration bela jeli groupe dana RF lama dépôt damine sana habitasi 100 ma iti ko jedeme solo o ine haklile ko ka fo ko ibina torde yere abe boni yoro ikani ni kuma yoro de la voilà carburant mi kanga ke groupe kono litri fla litri duru kanga ke yoro litri fla bi ke ba faka litri fla la sabu atsega akanga hage mi ngato ke o kuran diga damne ne condition munu bo kede abolu de nyanyini awere dama de bo nyanyini kono na folo ministre bora ka puma mu voici ça ministre ne ba don ministre te maye ko abisinga boti no te doro femu nya dasa go jaka bo fo peut-être que atkebe ki se do fe do di babulu na ya fo sama ya fo juguminata syndicat ofana ni ye wulile ko reposter ta nota parce que posu do de sigile do jamana kono posu do de sigile do abo lu de sigile ko lu confronter nyoko na folo an sigile flega kuma munu foneta an ba hakila de fara nyoko sama ya fo ko lenzi saldo ikanga akanga ko sokonna ne fait quoi solution na ni amna kana o fen goshi nyoko na folo sana bi bo kenema akacha ala fe kuma mu bi bo mo be fen fa mola mais mun kadi malien yi nyama bo di fo malien yi jamana inta chugu donc énergie ko ibe fega fo hal sa chema fo ala o gwani amba zigidi uf mo ko flabi nyoko na sisa mu mina bo akono na sisa amba be haglima de amba chende jatemino la sisa aba mamata minye gele bi be ko maro ka fo fin dogolenteble ni jamana kuturu ministre bora ka gɛlɛya yɛrɛ fɔ ka fɔ suɲɛni kɛra awa carburant bɛ kɛ ka machines latama o suɲɛna surfacturation kɛra opérateur économique da b'a la mamata ni gɛlɛya awa furanna sɔrɔ a la mais jalo i b'a dɔn nin gɛlɛya in ma daminɛ bi koyi ni hakili b'a la yanni fanga kɔrɔ ka bin énergie yɛrɛ ɲɛmɔgɔ kɔrɔ dɔ a directeur kɔrɔ dɔ o minɛna ka tila ka baarakɛla dɔw minɛ minnu yɛrɛ tun bɛ taji kunna olu kun ka kiri bɛ ka kɛ hakili la k'a fɔ ni hakili b'a la hali maire du district yɛrɛ kun bɛ a ko la donc na kuma caman fɔra la taji ko taara bɔ a la o wagati la u y'u olu minɛ k'u don bɛrɛ la fo ka taa n'u ye kiriso la o kiri kɛra o taji ko a bilala da jumɛn na maa si t'a dɔn o labanna cogo min na donc ça veut dire que fɛn min fɔra ministre fɛ fɛn min fɔra baarakɛlaw fɛ nin tɛ ko kura ye o énergie ko la ni fitini de fɔlen ye mɔgɔw ye a la comme a tɔ belebele de bɛ kɔfɛ min bɛ ka kɛ kɔrɔlen o kelen de bɛ sen na mais o kelen de bɛ sen na o par exemple fɔlɔ e k'a lajɛ courant kun bɛ dila cogo min na fanga kɔrɔ la ni nana nin wagati na ye délestage min bɛ ka kɛ bi maa caman b'i jɔ bi ka fisa kunu c'est pas vrai Diallo, je vais profiter k'a fɔ moi ça me fait 30 ans que j'évolue dans le domaine de l'électricité. J'ai terminé les études en 93. Nye baara caman kɛ avec l'EDM. Fɛn caman bɛ yen nɔ anw bɛ a dɔn anw b'a kalama anw bɛ baara k'a kɔnɔna na min ye ka taa a sira bɛɛ fɛ mais anw tɛ da yamaruyalen pour que an k'an sigi k'a fɔ k'an bɛ bɔ ni fɛn dɔ ye n'a porokotora ka bɔ olu yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ an b'a fɔ tare tare. E ko bi ko bɛ se ka dogo ko in na bilen mama ta. Sabu ni ministre bɔra k'a fɔ sɛnɛ kɛra awa syndicat bɔra k'a fɔ ministre ngalon da olu la yɔrɔ ko kɔni tɛ dogo la a la bilen jamanadenw min b'u yɛrɛ fɛ sa u bɛ mun dɔn a ko la i n'a fɔ e filɛ ka min fɔ mama ta i bɛ se ka fɛn fɔ an ye bi an bɛ se ka min faamuya. C'est pourquoi ne profite n ye ministre fo fɔlɔ ka tila ka syndicat fo parce que bɛɛ ye dɔ fɔ
fɛngɛ marigo y'a fɔ cogo min na u y'an dege nin de la bɔlɔlɔ sira fɛ fɛn dɔ ka kɛ dɔrɔn faamaw ka bɔ ka a da dɔ kun olu fana bɛ bɔ u b'a da faamaw kun nka EDM problème an bɛ ɲininkali kɛ EDM problème ye jɔn ye EDM ka problème responsabilité fɔlɔ ça revient à l'État jamana de don parce que i b'a ye k'a fɔ depuis EDM yɛrɛ a fɔra k'a fɔ ko EDM a bɛ courant di maaw ma hakɛ min na kilowatt ni prix ni a b'a di bi na o bi min filɛ nin an ka misali ta u ka syndicat yɛrɛ y'a fɔ ko a bɛ di 180 francs EDM bɛ courant produit ka a bɛɛ lajɛlen labɛn ka na se fo feereyɔrɔ la EDM b'a a san 36 la a bɛ n'a feere dɔw ma 26 24 ye a cayalenba ye majɛ min bɛ yen jamana de ko k'a bɛ o majɛ tɔ dafa o de bɛ kɛ subvention ye mais ko régime mana nin jamana in kɔnɔ min sera ka o subvention dili EDM ma k'o bɔ a sira fɛ an y'a ye k'a fɔ an ka politique ɲɛmɔgɔ dɔ bɔra o yɛrɛ y'i da don a kuma na yanni syndicat yanni mɔgɔ wɛrɛw ka a kuma fɔ donc ça veut dire que juru kun fɔlɔ o bɛ EDM de la donc na coroni kɛra a bɔra faso de la kelen fɔlɔ subvention ta filanan yɔrɔ o ye a ye an ka administration kɔnɔna na institution ba minnu bɛ yen marigo da donn'o kuma na minnu bɛ courant fana jeni olu ni usine batigiw i b'a ye k'a fɔ EDM ka courant sara caman bɛ k'o la ka tɛmɛ fanga kɔrɔ la an y'a ye k'a fɔ EDM directeur dɔ bɛ yen n'u y'o wuli ka bɔ yen ni a y'a ka agent bila u ka taa courant tigɛ assemblée nationale la pour que u ka se ka courant sara u ka juru sara i b'a ye an ka mairie caman kɛra wagati dɔ la EDM kun bɛ t'u ka compteur yɛrɛ déposer donc maintenant o ni a ɲɔgɔnna ça veut dire que juru fɛngɛ coroni baga fɔlɔ o ye jamana ye jamana cakɛdaba yɛrɛ yaya n bɛ se k'a fɔ ko marabagaw yɛrɛ quoi parce que c'est l'état de kan ka jɔ n'a ye n'i ko état dɔrɔn i ye marabagaw de fɔ donc ça veut dire que problème fɔlɔ y'o ye donc problème wɛrɛ jumɛn bɛ yen nɔ an y'a ye k'a fɔ régime fɛn fɛn bɛ na a régime bɛɛ lajɛlen kelen bɛ ka EDM politiser n'u nana u b'u ka ministres sigi n'u nana u b'u ka directeurs sigi n'u nana u b'u ka chef de cellule sigi n'u nana fana i b'a ye k'a fɔ o régime mana na u n'u ka entrepreneur kuraw de bɛ na entrepreneur kɔrɔ minnu tun bɛ EDM kɔnɔna na minnu b'u ka taxes sara k'u ka fɛnw bɛɛ lajɛlen sara k'u bila règle la na appel d'offre bɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ appel d'offre dɔw u b'a fɔ ko restreint o bɛ kɛ u yɛrɛ nagakɔrɔ mɔgɔ damaw ni ɲɔgɔn cɛ donc tɔw bɛ bila kɛrɛfɛ o de ye jamana ye entreprise privée caman fana faga énergie ko in na donc n'i y'a lajɛ o de la ne ko ministre da magara fɛn dɔ de la mais fɛn wɛrɛw bɛ yen nɔ peut-être na ko in ma jɔ marabagaw ye a kɛ u ka kɛlɛ u y'a k'u ka ko ye fɛn caman bɛ bɔ nin kɔnɔ fɛn caman bɛ fɔ nin kɔnɔ minnu dogolen don a ko la o la ko anw tɛ da yamaruyalen pour que ka se ka maga fɛn dɔw la a bɛ fɔ anw ye yɔrɔ dɔw la ko sen tɛ facture kɔrɔ sen tɛ facture kɔrɔ o ye mun ye i mana don yɔrɔ yɔrɔ i bɛ dɔ bila n'i tɛ se k'o kɛ i b'i yɛrɛ ta a bɛ f'i ɲɛna yɛrɛ fana k'a fɔ tuma dɔw la fɛn dɔ bɛ a tɛ se ka k'i ye parce que dɔ bɛ se ka min kɛ olu ye e tɛ se k'o k'u ye i t'i yɛrɛ ta i ka b'o la an ye entreprises fermées an y'an dabɔ a baara la anw t'a fɛ yɛrɛ hali n'a dira ma ka sababuya kɛ gɛlɛya min bɛ yen nɔ bi n'i ye a ta k'a lajɛ gɛlɛya wɛrɛw fana ye mun ye i b'a ye fɔlɔ u b'a fɔ minnu ma ko centrale hydroélectrique ni barajiw de b'o di i bɛ fɛngɛ lajɛ i bɛ Felu lajɛ i bɛ Manantali lajɛ i bɛ Selenge lajɛ i bɛ Sutiba Babilikɔrɔni ta yɔrɔ la n'i bɛ 3e pont sanfɛ i b'a ye donc maintenant Selenge a bɛ fɔ k'a fɔ ko cɛncɛn a ensablement kɛra mais kunu Selenge kun bɛ courant hakɛ min produit est-ce que bi a bɛ k'o produit Manantali ta hakɛ min bɛ ka bɔ an bɛ joli sɔrɔ l'o la donc Felu ta i b'o o ye k'a fɔ ko tuma min na Ala ka hinɛ ministre kɔrɔ in na fɛngɛ a tɔgɔ yɛrɛ bɔra n kɔnɔ ministre kɔrɔ min fatura Magan Magan Musa Magan n'i ye Magan ta k'a lajɛ wagati min na ale kun bɛ yen o y'a sɔrɔ sud africain kun bɛ ka Felu barrage nin labɛn donc a kun bɛ 10 mégawatts de la u ko k'u bɛ a puissance augmenter k'a bila 60 la sud africain kun ko k'u t'o ko nɛgɛ di Magan y'a ye k'a fɔ o wagati la courant ko gɛlɛya nana jamana kɔnɔ a taara ko nɛgɛ kari k'a bila marché la o de bɛ ka courant di Kayi mara na Babilikɔrɔni ta min filɛ nin o fana kun bɛ ka boli o kun bɛ ka courant dɔ di
mais nku tara ko bo fana labɛ u tara yɔrɔ bɛɛ kɛ dingɛ ni fɛngɛw ye a baara jɔra yen nɔ k'a ta san joli o yɔrɔ yɛrɛ ne t'a dɔn o bɛ courant di cogo min a yɔrɔ bɛɛ ye jiw ni a kun bɛ courant di mais u kun nana ko bɔ n'o fana renforcer ka dɔ fara a ka capacité de ka kɛ komi fil ta kɛra cogo min na donc maintenant n t'a dɔn wari ko de ye baara in jɔ wa u ni minnu bɛ a la olu ye u ma bɛn fɛn dɔ de la o de ye baara in jɔ wa donc o fana kɔni baara jɔra donc o badrage hydroélectrique ninnu kun kan ka min produit ka di clientèle ma i b'a ye k'a fɔ caman bɔra a la donc o nana ni gɛlɛya ye donc maintenant barrage fɛn mun bɛ se ka olu remplacer o ye fɛngɛ centrale thermique ninnu ye centrale thermique ninnu fana n'i ye Balenge ta ka na Dar Salam ta ka taa Sirakɔrɔ ta Sirakɔrɔ fana centrale nin na i b'a ye k'a fɔ Burukinabew ka mɔgɔ dɔ tun bɛ Sopamoa mun de o fana tun bɛ yen o tun bɛ yen o kɛrɛfɛ Turki dɔw fana ka yɔrɔw bɛ yen nɔ donc maintenant ninnu bɛɛ bɛ ka boli fuel nin de kan maintenant na fuel tɛ yen olu fana b'u ka fɛngɛw jɔ ne ni a dɔw yɛrɛ ye baro kɛ olu ko ne ma k'olu ko gasoil tɛ kɛ olu ka machine na fuel tɛ olu b'a préférer k'u ka machine jɔ fo na fuel sɔrɔla wagati min na ɔ fuel ko gɛlɛya mun nana ni a ye n'a a bɛ ka fɔ an ye ko mobili 50 ni kɔ tununa mun nana ni a ye ni nin munumunu in bɛɛ lajɛlen bɛ a la o de la ne ko n ko n'a y'a sɔrɔ minnu nana n'a ye komi a fɔra k'a fɔ ko juru min bɛ EDM yɛrɛ la miliyari 600 ɲɔgɔn na o juru b'a la ne ka juru bɛ yen nɔ miliyari 600 bɛ yen nɔ na ne nana ni n ka taji ye na ne ka wari jɛ ma di na ne y'o di o mana fara miliyari 600 kan o fana bɛ na sɔrɔ wagati jumɛn c'est pourquoi ne y'o ɲininkali kɛ n'a y'a sɔrɔ musaka ko ninnu ka musaka ma d'u ma n'o de ma kɛ u seginna n'u ka mobili ye donc fɛn caman bɛ yen nɔ an k'a lajɛ an k'an hakili jagabɔ fɛn ninnu na ka fɛngɛ mais ninnu u ka to ka bɔ u ka kuma o fana cɛ ka ɲi ko ninnu kɔnɔna na marabagaw syndicats ani fɛngɛ ministre ninnu na ministre kuma syndicats kun tɛ kuma o donc tiɲɛni kun bɛ continuer ka taa o don o don a kun ko a bɛ jɔ wagati dɔ la u k'a ma ko câble kɔrɔw de bɛ dugu jukɔrɔ câble bɛ péter câble dɔw falenna mais n'i y'a jateminɛ fana syndicats da magara kuma dɔ la bi u ka conférence kɔnɔna na u ko n'i ye courant ta k'a lajɛ bi courant quartier kuraw caman bɛ ka créer transformateur kɔrɔ min bɛ yen n'i b'a sɔrɔ ko 650 don i b'a ye k'a fɔ a kan ka du 300 ta i bɛ taa sɔrɔ du 600 du 700 b'a kan a tɛ falen a puissance tɛ falen donc maintenant extension bɛ kɛ donc dɔ bɛ fara puissance kan charge kan transport dɔw bɛ exploser dɔw bɛ jeni courant fil ninnu dɔw yɛrɛ bɛ a bɛ se ka kɛ dɔw bɛ tasuma ta ka na donc qualité ko bɛ a la et puis encore renforcement tɛ ka kɛ au niveau de nos différents postes donc est ce que nin bɛɛ tɛ cakɛda bɛ yen an ka mɔgɔ t'a la ye est ce que nin bɛɛ tɛ se ka bila o minɛn kɔnɔ mais fɛngɛ Jalo cakɛda bɛ yen an mɔgɔ t'a la an b'o de fɔ suivi tɛ yen rigueur tɛ yen n'a y'a sɔrɔ suivi tun bɛ baara la komi a bɛ kɛ cogo min na rigueur ka kɛ yen nɔ équipement minnu bɛ yen nɔ équipement ninnu bɛ user de a équipement mana user fana est ce que bɛ ka o entretien fana bɛ ka kɛ a cogoya la wa mun bɛ ka kɛ musaka ko kelen de don wa donc maintenant ni énergie tɛ ka o baara ta a sen na ministère min bɛ yen n'o bɛ ka énergie yɛrɛ fana coiffer ale ka baara ye mun de ye ni n'a ɲɔgɔnna gɛlɛya mana na waati min na olu ka sɔrɔ ka mais ale o ministre ka démission i bɛ hakɛ to dɔɔni o fana ka démission nana hukumu jumɛn na k'ale to yen k'ale ministre kelen de bɔra k'a fɔ an ye bɔlɔlɔ sira Sanbaw ka sira fɛ k'a fɔ ko an y'an ka souveraineté sɔrɔ courant ko la souveraineté kɔfɛ ale sɔrɔla ka walan sɛmɛ a walan sɛmɛni a bɔra ni kuma caman ye k'a fɔ k'ale ye laɲini dɔ kɛ ministre ɲɛmɔgɔ fɛ ka laɲini dɔ kɛ président fɛ u m'ale ka laɲini ta ba la o don kun t'a fɔ don ye k'a to baara kɔnɔ de kun y'a fɔ don ye maliyɛnw gɛlɛya min bɛ jamana kan courant ko la nin de don n y'a ɲɛfɔ marabagaw ye n y'a ɲɛɲini marabagaw fɛ marabagaw ma jɔ u jɔyɔrɔ la u ma se k'a fɔ wa o sababuya la marabagaw n'aw ma se k'o ta ba la ne bɛ walan sɛmɛ o de kun wagati kan ka kɛ walan sɛmɛ a gɛlɛyalen fo maaw commencera ka muruti boloda tuma min na ka tila ka walan sɛmɛ o kun t'a kuma ye dɛ mais i ma ye hali a ye walan sɛmɛ o la Sanba n'u tilala ka tɛgɛrɛ fɔ a kun bɔlɔlɔ sira fɛ mɔgɔ tilala ka jo d'a ma tuguni ni maa min ko ko nin de kɛra n na maliyɛnw bɛ tɛgɛrɛ fɔ o de Sanba k'a ye k'a fɔ ɲɛmaa falen min bɛ n'a kɛra EDM yɛrɛ baarakɛlaw ko ten ko directeur min bɛ falen EDM la a tɛ falen Mali baarakɛyɔrɔ si la ayiwa n ye kuma min fɔ k'a fɔ est ce que bi ɲɛmɔgɔw yɛrɛ mago bɛ nin cakɛda in na cakɛda min e yɛrɛ ka kuma la k'a fɔ ko maliden miliyɔn caman de bɛ yen olu de bɛ mɔgɔw mago ɲɛ nka san o san donse kelen fɔlise kelen awa fɛɛrɛ na sɔrɔ nin ko la fɛɛrɛ bɛ sɔrɔ a la fɛɛrɛ bɛ sɔrɔ a la
mais egomi Margoni tononda sera yɔrɔ caman ma cogo min na salon yɛrɛ ne n taara Ciro la Selenge donc n tɛmɛna n tagara Selenge baraji niveau la ni baraji mɔgɔ ye baro dɔw ni fɛnw kɛ parce que Selenge ne yɛrɛ ka ville de naissance ye donc d'habitude n bɛ to ka taga yen nɔ siɲɛ caman donc u ko ne ma ko fɛn olu ka installation normalement dans la procédure ko installation kan ka renouveler tous les 11 ans c'est-à-dire 100 kilo normalement installation kan ka renouveler quoi mais cɛ ko ne ma ko ni a b'a cogoya in na ko depuis Musa Kile voilà depuis Musa bɛ yo kɔni fɔ ko minɛnw b'u bolo kabi Musa Kile halisa o minɛnw ma voilà ko depuis Musa Kile jama dun bɛ ka caya voilà depuis Musa Kile ko situation in bɛ minɛn minnu bolo n'a kan ka falen 110 kilo depuis Musa Kile a bɛ ten tɔ fɔ bi fɛn ma falen a la quoi donc ce qui veut dire qu'en réalité i ko ninnu da sera Touré da sera yɔrɔ dɔw ma an ka problème caman bɛ yen nɔ surtout les pays africains n'o ye farafinna jamanaw ye an tɛ fɛn anticiper quoi an tɛ fɛn anticiper c'est-à-dire an tɛ ɲɛsigili kɛ quoi an tɛ ɲɛsigili kɛ en même temps an tɛ prévision kɛ puisque ne ye Bamakɔ jateminɛ san 5 dɔrɔn nin kɔfɛ i t'a la quartier dɔw bɛ yen nɔ bi olu ye Bamakɔ mɔgɔ yɛrɛ tun t'olu la yɛrɛ mɔgɔ tun t'olu la mais bibi in na n'i donna yen nɔ o quartier nin bɛɛ falen don jama la en même temps o quartier nin bɛɛ bɛ tila ka courant utiliser i bɛ taa se yɔrɔ dɔw la courant poto bɛ dan yɔrɔ dɔw la mais courant poto dan yɔrɔ ani courant bɛ yɔrɔ min na ne y'a jateminɛ a dɔw ka ca ni 5 kilomètres courant poto dan yɔrɔ min na courant tɛ dan ye voilà courant tɛ dan ye i bɛ taa sɔrɔ dɔw ta bɛ dugu jukɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ dɔw ta bɛ yiriw la filiw ni fɛnw na ka taga ainsi de suite bon imagine c'est à dire fɛn tɛ se ka kɛ aujourd'hui an bɛ wagati min na mara bɛ cogoya min na structure bɛ cogoya min na EDM filɛ nin ye cogoya min na bi Mali ka décentralisation ni déconcentration yɛrɛ niveau la c'est à dire u kan ka belebele don EDM na quoi ko ma est-ce décentralisation ko la EDM bɛ u bolo décentralisation ko la ne ma da la pas du tout parce que a bɛ cogoya min na an bɛ wagati min na i ko bi déconcentration na service caman déconcentré la mais ne yɛrɛ bolo hali bi o kan ka belebele fara EDM ta kan quoi sigida dɔw an ka marabolo caman bɛ yen Moptiw ni Gawow olu kulela kɔsani na kosɛbɛ o de kosɔn ne groupe man ɲi voilà o de kosɔn madame ka an bamuso ka bɔli citerne ko in na ni a fɔra ko kurantigɛ ju ye an ka o kɛ Bamakɔ ta ju ye quoi citerne ka tunu Bamakɔ yan nɔ a ma ye courant tigɛli ka caya Bamakɔ yan nɔ an b'o faamuya mais aujourd'hui ne yɛrɛ n dɔnbaga dɔ bɛ n baarakɛɲɔgɔn dɔ bɛ bila o yɛrɛ message nɔ o ko olu bɛ se ka 12 heures d'amblé kɛ bila olu tɛ courant sɔrɔ ale yɛrɛ bɛ obligé k'a ka téléphone charger moto min b'a bolo de la alors que mɔgɔ bɛ ka ɲinɛ ko caman kɔ o n'a yɔrɔ caman voilà Keɲɛbakaw kɔsani na olu yɛrɛ ye jɛkulu sigi ko Keɲɛba courant ko awa groupe taara di u ma hakili la u mankan dara sisan dɔrɔn o n'a yɔrɔ caman parce que n'i ye fɛn caman jateminɛ bi mɔgɔw bɛ ka ɲinɛ yɔrɔ caman kɔ c'est à dire courant bilama tɛ luxe ye quoi c'est à dire k'a fɔ ko non courant bɛ n bolo n bɛ télé lajɛ a la n bɛ radio lajɛ n bɛ n ka téléphone charger ainsi de suite courant tɛmɛna o degré kan quoi parce que n'i y'a jateminɛ bi n'i y'a mɛn ko jamana yɛrɛ économie bɛ balo bi courant de don i bɛ fɛn caman na ye bi organisation caman na ye bi ni groupe tɛ mɔgɔ ka da la i bɛ tilen k'i sigi i tɛ se ka baara kɛ bibi in na i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ camanw de kɛlen don ka surtout nouvelle technologie de communication ko in wagati la i bɛ taa sɔrɔ jeunes caman de bɛ yen nɔ entreprise b'u bolo bi entreprise in ye entreprise en ligne de u bɛ ligne de la mɔgɔ caman bɛ baaraw ni fɛnw k'u bolo n'a fɔra ko olu bɛ tilen k'u sigi ka sɔrɔ olu tɛ baara sɔrɔ k'a kɛ courant ko kama o fana problème ba de ko mɔgɔw ɲɛ tɛ min na i bɛ taga o jateminɛ ni atelier de couture ta k'a jateminɛ bi i bɛ taa atelier caman baden la bi machine bɛɛ bɛ baara kɛ ni courant de soudeur kuma tɛ tailleur kuma tɛ menuisier kuma tɛ en même temps même la transformation agro business i bɛ taga sɔrɔ famille caman bɛ yen nɔ bi musokɔrɔba de kɛlen don ka frigo san a bɛ glaçons ni jinberew bɔ u b'o feere o bɛ kɛ sababu ye ka du balo mais imagine dans une ville n'a fɔra k'a bɛ 12 heures kɛ a bɛ 13 heures kɛ a bɛ 24 heures yɛrɛ kɛ souvent courant tɛ aw bolo i b'i yɛrɛ ɲininka o kɔni kɔrɔ e ka voilà sɔrɔko kɔni tɛ sɔrɔko kuma tɛ yen nɔ quoi alors que bi in na courant tɛ ko parce que a bɛ n bolo n bɛ lumière mɛn a la courant ye wari ɲininan de
wari de bɛ ɲini ni courant in bi cogoya min na mɔgɔw bɛ se k'u yɛrɛ balo donc mɔgɔw mago kan ka ye mɔgɔw bolo kuma ka mɔgɔw mago dilan a la donc o mago dilan ni o yɔrɔ négligera ka aspect kɛ parce que i bɛ fɛn caman faamuya réseau kan ni mɔgɔw bɔra ka courant ko kuma fɔ dɔrɔn mɔgɔw bɛ aspect fɔlɔ min ye dɔrɔn o ye nɔ parce que n b'a fɛ ka télé lajɛ ou bien n b'a fɛ ka match lajɛ ou bien n b'a fɛ ka nɛ i bɛ taa sɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ ale mago foyi t'o la san yɛrɛ mun bɛ ale tɛ télé yɛrɛ la ye mais atelier de soudure de b'ale bolo ale b'a ka baara kɛ n'o ye denbayatigi camanw de b'ale bolo yen fɛnɛ minnu bɛ baara kɛ ni courant tɛ yen nɔ o situation in o ka gɛlɛn kojugu cogoya min na olu bɛ se ka kɛ en même temps courant ko fɛnɛ filɛ nin ye dibi bɛ fɛn caman de favoriser fɛn caman bɛ yen nɔ ni lumière bɛ yen nɔ a ka ca ala fɛ o kɛbagaw bɛ siran surtout anw yɛrɛ bɛ contexte min kɔnɔna la bi Mali yɛrɛ fan bɛɛ de mago bɛ yelen na bi cogoya min na an ka sécurité bɛ se ka garantie quiétude bɛ se ka na jamanadenw bɛ se ka taga u diyan yɔrɔw la ka segin cogoya min ka d'u ye mais n'a fɔra k'olu si tɛ olu bɛɛ ye dangerw de ye cogoya min na État ka kan k'a essayer cogoya bɛɛ la ka se ka EDM ko in sigi sen kelen kan ninnu ye kuma caman fɔ toujours en fait tonton ne tɛ ministre ka bɔli apprécier ne tɛ syndicat ka bɔli apprécier puisque anw mago bɛ fɛn kelen min na bi o ye an ka courant sɔrɔ ye ministre ka bɔ don o don journal la i ko mu tuma kɛ cogoya min na Mali kura taga sira peut-être c'est a ka fisa parce que malien fɛnɛ an caman bɛ ten tɔ de ka bɔ k'a fɔ ko karisa nɔ don ou bien problème ye karisa de ye o bɛ mɔgɔ caman na soulager mais a b'an na soulager jusqu'à un certain niveau ni e yɛrɛ nana ye don min na e mago bɛ yen nɔ e mago sara a don kama o de kosɔn caman bɛ sɔrɔ ka wuli ka kumaw ni fɛnw kɛ sinon wagati min na a bɛ arranger mɔgɔ si t'i da to a kuma la mais wagati min na a dérangement ni fɛnw bɛ ka bɔ o de la an bɛ sɔrɔ ka kuma sinon en réalité an degelen tɛ courant tigɛ ba la nin wagati ninnu kɔnɔna la très généralement courant bɛ tigɛ Mali la yan nɔ kosɛbɛ marsiw ni fɛnw puisque an fana filɛ nin caman bɛ yen nɔ déception de bɛ an caman ta ye parce que kuma minnu fɔra olu ni min bɛ ka kɛ bi olu tɛ kelen ye parce que a fɔra an caman ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la an y'an ka fɛn caman sɔrɔ an ka souveraineté sɔrɔ fɛn caman na an y'a sɔrɔ courant kow la an y'a sɔrɔ fɛn caman na mais bi bi in na n'a nana fɔ ko o yɛrɛ juguyara ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan donc an caman préparé len tɛ mais peut-être ni a tun fɔra an ɲɛna nin situation in bɛ yen nɔ donc maliyɛnw a y'aw pɛrɛ ka bɔ nin wagati in na ka taa nin wagati in na an bɛ nin gɛlɛya in sɔrɔ a ka ca ala fɛ mɔgɔ caman bɛ se ka alternative wɛrɛw ta mais o la de mɔgɔ a bɛ fɔ de ko nin wagati mana se courant tigɛ tɛ kɛ bilen kosa in na o fɔra ko septembre kalo tile 30 ko courant tigɛ tɛ kɛ ministre bɔra don min na ko dugusajɛ yɛrɛ ko courant tigɛ ko a bɛ améliorer k'a bɛ améliorer puisque kuma caman fɔra an ɲɛna yan nin cɛ parce que hali salon na sini an y'a mɛn ko non ko groupe dɔ de banna ko ingénieur dɔ de kan ka bɔ Sénégal ka na donc ko covid ko kama ko frontière fermera o tigi ma se ka na bon ɲinan tugun an tulo b'a la ko citerne 50 dɔɔni détournera san wɛrɛ jumɛn bɛna fɔ an ye personne ne sait quoi mais an mago bɛ fɛn kelen min na o de y'a to n ye ɲininka n ko fɛɛrɛ bɛ sɔrɔ a la wa Abdini Mariko ayiwa n b'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ kuraw bɛ yen nɔ fɛɛrɛ kura minnu bɛ yen ni ayiwa nin ko kɔni a mɛnna a la ayiwa fɛɛrɛ minnu bɛ yen bi n'a fɔra k'a fɔ Mali ye jamana ye tile de bɛ an fɛ yan nka halisa anw sera ka tile in labaara ayiwa aw b'o baara kɔnɔna la bi bi in na sira wɛrɛ bɛ yen ka bɔ ninnu kɔnɔna la sabu a bɛ n'a fɔ fɛɛrɛw bɛ ka tila maaw la jamana ɲɛmɔgɔw fan fɛ baarakɛlaw yɛrɛ fan fɛ a kɛ bɛ ɲɔgɔn jalaki de sisan a kɛ m'o ye i y'a fɔ cogo min na n bɛ dɔɔnin fara Sanba ta in kan Sanba i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na mɔgɔ man ka wuli ten nɔ ten dɔrɔn ka sin ka i bɔn ko kan quoi o de ye Mali an ka problème ye a filɛ k'a fɔ ko bilan ye région ninnu ne m'a fɔ n ko courant ko mankan fɛn o fɛn bɛ fɔ Bamakɔ yan de don Bamakɔ de bɛ wuli ten dɔrɔn ka courant ko kuma fɔ ni e ye mun fɔ sisan ne fɛ courant ko la a tɛ ni si tɛ courant ko in solution ye quoi et puis an filɛ nin position min na de ta courant ko in solution a tɛ sɔrɔ ta quoi o jumɛn ye bi bi in na mɔgɔ tɛ wuli ten nɔ ten ka sin ka ko kɛ quoi an sigi de Bamakɔ bi cogo min na bi bi in na ministre tɛ gouvernement hali an bɛ k'a fɔ ko gouvernement an bɛ k'a fɔ ko EDM an bɛɛ de b'a la quoi a y'a fɔ ko courant bi dan yɔrɔ mun na ni 5 kilomètres bi fara a kan ni EDM ma précaution ta o la
hali ni EDM ye Bamakɔ an ka quartier kelen bɛɛ lajɛlen yɛlɛma k'a kɛ groupe électrogène ye groupe problème ye mun ye groupe kan ka capacité mun bɔ n'a y'o bɔ a b'o desservi n'a tɛmɛn'o kan a tɛ se ka dɔ wɛrɛ kɛ o fanga bɛ dɔgɔya o o de la ne ko étude de bɛ kɛ u b'u sigi de ka jateminɛ de kɛ Bamakɔ bi bi in na puissance mun filɛ nin ye a bɛ ka Bamakɔ ta ka se hakɛ jumɛn de la an kan ka jumɛn de fara a kan nka ko sa na an ɲɛ b'a la o baara kuraw bɛ ka boloda Sirakɔrɔ centrale kura n bɛna n'o fɔ n bɛna se o yɔrɔ in ma o tɔgɔ di groupe kuraw nana a fɔra k'a fɔ ko groupe man ɲi ayiwa nin bɛɛ bɛ taa o bɛɛ ye problème kelen de ye quoi groupe ko min filɛ nin ye quoi groupe in de tɛ solution ye quoi e filɛ ka technologie mun fɔ technologie kura mun fɔ nin ta solution de bɛ ɲini o la quoi tant que groupe in bɛ yen nɔ groupe in bɛ sigi a bɛ suɲɛta de bonya a kɛra cogo cogo dɔ jigi d'an b'ale kan ça c'est sûr n'o y'a sɔrɔ groupe kelen bɛ yen nɔ sisan ko litiri 5 bɛ suɲɛ o la ni nana ni groupe 2 ye o de k'a ka kɛ litiri 5 suɲɛta ye litiri 10 litiri 20 de suɲɛta bɛ i bɛ solution dɔ de ɲini e ka groupe kelen mun bɛ yen nɔ fɔlɔ suɲɛni mun bɛ ka kɛ n b'o diminuer n bɛ se ka solution jumɛn de kɛ pour que k'o diminuer ka fɛn dɔ bila o nɔ na ka fɛn dɔ bila o nɔ na o jumɛn n bɛ kuma dɔ fɔ n'i ye jateminɛ kɛ an ka courant jeniba n bɛ segin a kan n y'a fɔ yan nɔ administration ani industrie n'i y'anw ka sow sanfɛla lajɛ anw ka sow sanfɛlaw bɛɛ lajɛlen ye béton de ye daliw de don foyi t'u sanfɛla la administration n'i taara cité administrative la sisan cité ministérielle ninnu n'i taar'u lajɛ sisan ils viennent dans la journée u bɛna ka na baara de kɛ solution de bɛ ɲini sisan k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la tile kɔnɔ pique mun bɛ kɛ sisan an bɛ se ka o diminuer cogo di o jumɛn ye courant barakaba mun bɛ bɔ sisan an bɛ se ka solution jumɛn de ɲini k'o diminuer pour que an bɛ production mun kɛ parce que EDM bɛ sisan je prends l'exemple ni EDM ye 10 mégas bila ka taa sisan ka taa alimentation kɛ o 10 mégas n'a dɔgɔyara i bɛ taa sɔrɔ yɔrɔ dɔw la olu baisse de tension ou bien olu tɛ courant sɔrɔ u b'a centraliser yɔrɔ jumɛn na sisan usine bɛ yɔrɔ jumɛn ou bien ACI kɔnɔna administration mɔgɔw bɛ yɔrɔ min na u bɛ courant bila ka taa yen nɔ n'u bɔra u b'a bila ka taa mais n'o y'a sɔrɔ ko administration yɛrɛ bɛ ka courant produit dun an filɛ nin Joliba TV la sisan n'i ye Joliba TV sanfɛla jateminɛ sisan k'a fɔ ka 100 mètres carrés panneau na n'i y'o kɛ panneau ye k'a fɔ ko Joliba TV de b'o utiliser fɔlɔ san'a ka maga EDM na a tɛ fiɲɛ di EDM ma cité fɛn o fɛn filɛ nin ye ne fɛ fɔlɔ étude de don dɛ u kan ka sigi de ka miiri an bɛ ka wari mun fiyɛ la ninnu tɛ kuma est ce que ninnu ye kuma dunanw ye Mali kɔnɔ yan bi k'a fɔ ko énergie solaire ka bayɛlɛma ka taabolo kuraw ta an b'a mɛn journaliw la an b'a mɛn ka volonté de don Mali bɛ fɛ ka taasira kuraw ta nka i tɛ foyi ye o de la n bɛ k'a fɔ n'i y'a ye k'a fɔ ko bɛ mɛn tan nin bɛ bɔ k'a fɔ dɔrɔn ta a da ka di dɔ de la o a da ka di mun na o bɛ n'a kuma de fɔ mais o tɛ fɛ a ka yɛlɛma o yɛlɛma in dɛ ale sa centrale thermique ko in kɔni a fɔra ko nafaba t'a la ayiwa a bɛ pollution kɛ fɔlɔ an ka bɔ a kɔnɔ walasa fɛɛrɛ ka sɔrɔ parce que barrage hydroélectrique a y'a fɔ Selinge ni fɛn ninnu filɛ nin olu tun bɛ production mun kɛ nin ye tan ne m'a fɔ ko calcul de kan ka kɛ o jumɛn ye barrage ninnu sigira waati mun na diyagoya courant ka o waati i bɛ taa sɔrɔ si ils étaient à 100% de production san bɛ walankata ka taa dɔ de bɛ bɔ a la a bɛ n'a fɔ adamaden si bɛ ban cogo min na ka taa dɔ de bɛ bɔ a production na ka taa o jumɛn an ka ba kɔnɔ na n'i y'a jate e ko ko Sotiba fɛn yɔrɔ la ko barrage centrale hydroélectrique dɔ bɛ e ma ɲininkali kɛ k'e t'a dɔn k'a bɛ fɛn mun kɛ yan k'a sabu kɛ jumɛn ye maa caman t'a dɔn ale kɔni mɔgɔ kɔni bɛ nɛgɛw sogololen la yen nɛgɛw sogololen bɛ yen nɔ mais i ye kuma min fɔ tiɲɛ don nin bɛ mun kɛ ji de kan ka boli ka tribune tourner ji yɛrɛ bɛ yan farakuru de bɛ i bɛ fara de ye n'i ko i bɛ barrage hydroélectrique dilan Selinge ninnu dilanla waati min na normalement tribune ninnu bɛ tourner yɔrɔ min na ji kan ka stocker de ka to ka fɛnw kɔnɔnaw bɔ o tuma a bɛ chute mun kɛ tribune sanfɛ o chute bɛ tourner o bɛ dynamo tourner o tuma o dynamo bɛ courant bɔ an t'an bɛ ka taa ba yɛrɛ fa ɲama ni sow jɔ ka ba kɔnɔna fa
an bɛ se k'a fɔ ko o b'an ka jamana ta an bɛ taa ka taa groupe électrogène san ka na n'i ye groupe san ka na i bɛna wari de don a la tuguni mais groupe n'a sɔrɔ groupe 5 kan ka san sisan a ye 2 san sabanan in a y'o kɛ ka centrale dɔ sigi centrale solaire a wari mana sigi a bɛ san 25 kɛ o panneau o bɛ yen panneau si bɛ taa san 20 est-ce que Mali service bɛ panneau bɛ yɔrɔ min la marché panneau bɛ ne ka service marché ayi e ko tɛ o comme i ko ko service bɛ yen nɔ n ka administration parce que mɔgɔw m'a bila u kunna ka o yɔrɔ minnu olu minnu bɛ courant yɛrɛ jeni kuma de filɛ nin sisan o de la n ko quoi sigili de bɛ kɛ ka jateminɛ de kɛ an ye gasoil dun an ye nin dun o tɛ o nin kuma ninnu fɔ kun ye jumɛn a fɔ kun ye u k'a mɛn de a mɛnna a fɔ mɛ ko injection sur les réseaux u b'a fɔ a bɛ taa fɔ mɔgɔw ɲɛna an wulila an y'a kɛ k'a sɔrɔ hali EDM ma jɛn n'a ye f'u y'a fɔ an ɲɛna an sɔrɔla k'a bɔ a la o ye jumɛn ye bibi na machine bɛ yen nɔ i bɛ panneau sigi ale tɛ batterie sigi tant que tile bɛ yen nɔ dɔrɔn a b'a yɛlɛma k'a kɛ 220 ye 380 a b'a kɛ EDM ka courant ye e b'ale de dun fɔlɔ n'i ka panneau ta banna waati min a bɛ sɔrɔ ka EDM ta dun système bɛ yen ne i ko solution ne bɛ tuma est-ce que aw ye gɛrɛla jamana la aw minnu ye ingénieur ye ka nin fɛn ninnu ɲɛf'u ye EDM y'a test kɛ yala a tɛ tɛmɛ o kan EDM ye site dɔw ta ka test kɛ o kelen fana filanan anw ka dɔgɔ an b'a fɔ cogo di anw ka dɔgɔ nin na quoi EDM yɛrɛ bi bɔ ka taa jamana wɛrɛ kan n'i ye EDM ingénieur ɲininka u b'a dɔn k'a fɔ Kita centrale solaire ma sigi Kita kɔsa in na a y'a ka dugu fɔ cogo min na ne hakili b'a la waati dɔ la u tun ye projet dɔ lancer ko Pelengana oui Pelengana centrale oui moi je suis de Segu u taara ka taa yɔrɔw bali chaque fois i b'a sɔrɔ an ka village mɔgɔw b'an wele ko panneau solaire ko min bɛ yen nɔ aw sen b'a la wa parce que denmisɛnninw sigilen don a mana kɛ cogo o cogo a baara la u bɛna denmisɛnninw bɛna baara sɔrɔ panneau ko yɛrɛ tɛ fɔlɔ dɛ i b'a ye ni a fɔ ko k'a bɛ kɛ baara mun bɛ kɛ yen nɔ manœuvre bɛ k'a la a projet taara min a dara a dossier dun kɛra o a dossier la ko y'a fɔ k'a baara yɛrɛ daminɛna a ma taa Burukina yɔrɔ kun étudiera k'a fɔ ko a sigiyɔrɔ bɛɛ o jumɛn ye fɛn ye mun ye quoi volonté de do quoi sisan mɔgɔ mun bɛ na Nana ye ministre je me mets ne tɛ ministre ye quoi mais Nana ye ministre ye sisan ne nana directeur EDM directeur je suppose que soit c'est un ingénieur dans le domaine a b'a ka planning ta ou bien u b'a fɔ cogo di voilà a b'a ka politique énergétique a b'a bɔ k'a bɛn a bɛ n'a di ɲɛ b'a la n bɛ nin kɛ tan n bɛ nin kɛ tan n bɛ nin kɛ tan on discute la parce que tant qu'on m'a sigi de ka kuma ka discuter ka calcul de volonté bi segin a kan tuguni quoi ka sɔn a ma k'a fɔ k'i bɛ volonté quoi sinon n'o tɛ yan n bɛ nin ta ka n sigi n'a fɔ fɛn y'a fɔ cogo min na n b'a ta k'a sigi parce que n ka mɔgɔ dɔ don n b'a ta ka sigi a fana bɛ n'a sigi o cogo la. a bɛ fɛ k'a fɔ mama ta ye min fɔ ko énergie kɔni kɛra politique yɔrɔ de ye a politisera o de ye kow bɛɛ tiɲɛ nin cogoya la. o de y'a bɛɛ tiɲɛ. ayiwa d'accord mama ta an y'a ye k'a fɔ kɔsa in na kuma dɔ fɔra n'o ye centrale n k'a fɔ nucléaire ko ye nucléaire ko kuma fɔra ani Mali kuranko gɛlɛya kumaw nana don ɲɔgɔn na maaw nisɔndiyara kosɛbɛ ayiwa an ma tila an koli la fɔlɔ a kuma an bɛ ja min nin kuma min fɔlen filɛ n'o ye nucléaire ko ye ale bɛ nale Mali kuranko dala sa wa walima nin kuma in a bɛ se ka maa nisɔndiya k'a fɔ énergie ma tila a ta la fɔlɔ an bɛ ka kuma wɛrɛ fɔ. Jalo i b'a dɔn ni kamana gɔnna i tɛ ka ɲɛ sɔrɔ fɛn dɔ la i bɛ bɔ ka fɛn dɔ fɔ maaw ye pour que k'u hakili sigi bɛɛ lajɛlen ka boli donc nucléaire ko in fɔlen ne yɛrɛ ye baro kɛ ɲɔgɔn teri dɔw yɛrɛ bɛ yen na ne wulila ko n bɛ fɛn ɲɛf'u ye u b'a fɔ ne ɲɛna ko ne t'a ɲɛdɔn k'a sɔrɔ u ka baaraw depuis Ala y'u da u tɛ courant dɔn u ma deli ka courant baara kɛ u ko n'an ye nucléaire civil sɔrɔ k'an bɛ nucléaire militaire sɔrɔ k'an bɛ kɛ puissance militaire ne ko yanni an ka so ma an bɛna wagati joli kɛ yanni o don cɛ an ka baraji ninnu an ka groupe fɛngɛ thermique ninnu bɛ ka min di yanni o étude ka kɛ ka taa ko installation bɛ kɛ k'o finaliser ko bɛ na courant di est-ce que o t'a sɔrɔ nin bɛɛ jɔra an tɛna lampan ou bien troche ou bien fitinɛ dagani ɲini sa wa donc maintenant fɛn mun don i b'a dɔn an b'o de fɔ Jalo bi
malien joli bɔra kɔfɛ kana k'a fɔ k'u bɛ na u ka nafolo investi ka na ni partenaire ye yan an ka ɲama k'a yɛlɛma k'a kɛ courant ye falajɛ kati kɔfɛ yan an y'a ye ko gaz découverte kɛra maa min yɛrɛ o découverte kɛ a ko k'ale kelen bɛ se ka courant di Mali bɛɛ ma munna u t'o tigi accompagner an y'a ye k'a fɔ tuguni i b'a ye fɛngɛ Marigot da magara Kita la a bɛ san kelen bɔ ou bien a bɛ sɔn ka ca n'a ye Kita bɛ ka marcher ni panneau solaire de fɛngɛ fana ye yɔrɔ dɔ fɔ ba ye yɔrɔ dɔ fɔ Bla wagati min na anw kun bɛ taa ka taa groupe fɔlɔ sigi Bla barada dɔ kun bɛ min kun bɛ courant fana produit k'a feere Bla yen nɔ électrification rurale nin na ale kun bɛ panneau solaire de installer mɔgɔw fɛ kalo la ka taa ka facture minɛ donc i bɛ anw yɛrɛ fana ni chinois dɔw de la ka na u taara ni anw ye Kati kulu sanfɛ o y'a sɔrɔ n t'a dɔn a bɛ yen n t'a dɔn a tɛ yen nɔ Kati maire kun ye un certain Haidara cɛkɔrɔba dɔ don a ko k'an ka taa kulu sanfɛla la n'u mago bɛ hectare 100 la u mago bɛ 200 u ko n'u ye o centrale solaire nin sigi u bɛ se ka kulukoro tigɛ ka bɔ Bamakɔ la ka kulukoro bɛɛ ta ni a ye mais nin projet ɲɔgɔn joli nana jamana kɔnɔ jɔn b'i sen d'a kan marabagaw énergie directeur tɛ énergie agent tɛ énergie syndicat tɛ mais marabaga minnu bɛ yen c'est pourquoi ne ko n ko régime fɛn fɛn tɛmɛna u bɛɛ lajɛlen ye énergie nin ta k'a kɛ k'a politiser donc nous nana voilà nafa ɲini yɔrɔ donc maa caman murutira ka segin ka taa u ka nin fɛngɛ réaliser jamana wɛrɛ la wali u y'a projet bila u n'u ka partenaire ka sababuya kɛ mun ye administration ka sɛbɛn ko giriya musaka kow da bɛ yira caman fana na a kow la sinon minnu bɛ ka ɲama ninnu fɛngɛ ta ninnu kɛ n'u b'u k'u ka fɛn installer kulukoro sira la ne ka mɔgɔw b'u la ne n'u bɛ baro kɛ contrat signé na an bɛɛ lajɛlen y'an ka télévision soba la mais baara bɛ niveau jumɛn na contrat signé na dan n'o ma o bilala a bɛ bila tiroir kɔnɔ accompagnement jumɛn bɛ état bɛ ka min kɛ i b'a dɔn Jalo bi fɛɛrɛ min bɛ yen centrale nucléaire ni ne b'o kɛ cinéma boy ne tɛ n da mago kuma na moi je ne commente même pas ça aujourd'hui le Mali est en défi a ka déficit est 300 mégas Mali mɔgɔ bɛ o de la Maroc filɛ nin Maroc ye yɔrɔ bɛɛ kɛ panneau solaire ils ont pu produire 400 mégas panneau solaire là mais clé min bɛ Maroc o clé kelen t'an fɛ yan voilà an ka jamana ka bon n'u ta ye an ka clé ka bon n'u ta ye o n'a ɲɔgɔn na olu ye 400 mégas produit yɔrɔ min na mun bɛ anw kɛɲɛ ka 300 mégas min bɛ anw ta jɛ an k'o produit panneau na panneau solaire bɛ yen ɲaman bɛ yen gazi bɛ yen mais Jalo anw de t'an yɛrɛ ka hɛrɛ fɛ sa an de bɛ k'an yɛrɛ sɛgɛn don fɛnw na sa sinon centrale minnu filɛ nin ye min ye thermique ye c'est une perte pour l'EDM c'est une perte pour l'État et c'est une perte pour les travailleurs minnu b'a kan n'u si bɛ ka tigɛ a gaziw ni a chaleur ni a fɛngɛw fɛ produit ninnu kasaw fana fɛ i bɛ na n'i ma nɔnɔ min i kɔnɔ bɛɛ bɛ fi a laban i tɛ si sɔrɔ i yɛrɛ bɛ sa donc an bɛ min na dɔrɔn an bɛ min fɔ bi ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ ka politiki dɔ sigi courant ko ta yɔrɔ la engagé énergie renouvelable ninnu ma min bɛ ka fɔ tan fɛngɛ ni thermique ni bɛɛ lajɛlen ye fɛngɛ ye Russie jamana in dugu in tɔgɔ yɛrɛ ye de fɛngɛ kɛra yɔrɔ min na ayi non a explosion kɛra dugu Chernobyl anw bɛ o lajɛ n'i ye o yɛrɛ documentaire lajɛ hali n'a fɔra ka fɛn bɛ d'i ma fu la i bɛ ba la n'i taara centrale nucléaire n'i taara Japon fana a ye tiɲɛni min kɛ u b'a fɔ den dɔw bɛ wolo ɲɛkili sababu la den dɔw bɛ wolo i b'a sɔrɔ bolodenkɔni 15 bɛ fan bɛɛ fɛ ou bien sen 3 bɛ k'i la mun b'o kɛ ninnu effet secondaire ninnu de b'o kɛ effet chimique ninnu de b'o fɛ centrale nucléaire ninnu caman u bɛ tiɲɛni min kɛ u b'a fɔ mɛnɛ ko jamana caman bɛ ka bɔ a kɔnɔ voilà Allemagne yɛrɛ bɔra a kɔnɔ en avril ya ka sababuya kɛ explosion ba min kɛra Japon yen nɔ donc bi anw yɛrɛ ko chaleur manda ye tile manda ye an dun fɛ yan tile de b'an fɛ i b'a dɔn problème ye min n'i taara an ka centrale thermique ka agent de garde minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ car ninnu fɛngɛ ninnu kɛ ka si fɛn ninnu kunna centrale nucléaire ninnu à la moindre des erreurs choc bɛ se ka produit mɔgɔw b'a fɔ ko ji min bɛ kɛ ka a refroidir fɛn dɔw ko ba bɛ anw fɛ anw ka ba anw ma se k'o kɛ ka anw ka barajiw yɛrɛ fɛngɛ an bɛna se ka taa o de brancher nin na o ba olu n'o fana kɛra ji nɔgɔ minnu ni ɲama minnu bɛna b'o la les déchets an bɛn'o kɛ mun ye donc an bɛna an yɛrɛ de faga fɛn dɔ la donc a bɛ ka fɔ 5 ans 10 ans des choses comme ça le plus sûr là aujourd'hui an bɛ yɔrɔ min na centrale thermique minnu solution télémanie ye min ye bi solution télémanie ye min centrale thermique minnu bɛ yen qui sont aux arrêts
n'u jɔlen don u k'a lajɛ n'u u bɛ se ka réchemiser u bɛ se ka labɛn cogo min na ka se ka baara kɛ ni o ye en même temps entamer le processus d'installation des centrales solaires et puis ani minnu bɛ kɛ déchet kan an'u ka gɛrɛ min bɛ ka gaz produit fɛngɛ mara nin na u k'a lajɛ u bɛna se ka mun partenariat kɛ avec l'état ou bien ale yɛrɛ fana ka kɛ énergie dɔ ye a dan ma min b'a ka gaz produit ka courant produit ka EDM yɛrɛ concurrencer tant que na concurrent ma ye EDM na EDM fana tɛ taa ɲɛ koyi a bɛ kɛ komi an ka téléphone so ninnu bɛ cogo min na fo concurrent de ka ye a la na concurrent ma ye a la c'est pourquoi an b'a fɔ l'administration il y a pas de sanction donc fɛn dɔ tiɲɛni dɔ bɛ kɛ donc maintenant i b'a sɔrɔ k'a fɔ sanction tɛ k'a ko kɔnɔ na syndicat bɔra ka u ka jaabi di misikili ko Jalo fɛn kelen min fɔra misikili ko tɛ syndicat fana bɔra k'u ka misikili de yira wa cɛ o cɛ i m'a ye ministre wo directeur wo ni i nana i kɔgɔ da syndicat kɔgɔ la u b'i kɔgɔ pɛrɛ u bɛ taa wa u bɛ gagner i kan i b'a ye n'a Ala ma fara an ka musokɔrɔba yɛrɛ kan fɛɛrɛ sugu bɛɛ bɛ kɛ a bɛ taa u b'a fana falen dɔ wɛrɛ la dɛ parce que maa tɛ syndicat kɛlɛ ko i bɛ syndicat nɛgɛ de aw b'a lajɛ baara bɛ se ka ɲɛ cogo min na aw b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ ten tɔ sinon ni min kɛra nin de ka di anw ye sanba ninnu ka to ka na bɔlɔlɔ sira ka to ka bezuba ninnu kɛ an ye ten tɔ i m'a ye bɛɛ nisɔndiyara an yɛrɛ ɲinɛna bi an ka emprise kɔ Kidali an ɲinɛna an ka emprise kɔ alors que la priorité aujourd'hui c'est de récupérer Kidali Aguelok et puis Tessalit mais bi an nana kɛ 59 citernes détournées point barre bana alors que an bɛ fɛ an ka finitigilakaw k'an ka territoire bɛɛ de occupé ka kan ta ye ayiwa Samba jigiya bɛ ministre ka kuma kɔfɛ wa syndicat fana kumana est-ce que bi malidenw bɛ se ka n k'a fɔ Mohamed Mamata Touré kuma min fɔ est-ce que maa bɛ se k'i jigi da ni fɛɛrɛ ninnu kan a taabolo ye nin ye wa i ka jate la non mɔgɔ jigi da man di nin kan jigi da man di teliyala an bɛna nɛgɛjuru sira bila sɔɔni minnu b'a lamɛn u fana ka se ka u ka hakililaw di jigi da man di ministre ka bɔli kan en même temps jigi da man di syndicat fana ta in kan puisque ne ye ministre ka intervention lamɛn mais en réalité ne y'a ye problème minnu bɛ yen nɔ a da sera problème de ma kosɛbɛ quoi mais maintenant solution alternative ye min ye et je pense que Mariko da sera caman ma mon père yɛrɛ da sera caman ma ainsi de suite caman Mali mana kɛ cogo an mana kɛ cogo cogo Mali la nɔ quoi ce qui est sûr n'an sigira ko ko kunna an kan ka se ka solution sɔrɔ an bɛ wagati min na ko bi état généraux bɛ ka fɔ fɛn caman kan dɛ voilà énergie yɛrɛ di Mali état généraux de kan ka kɛ bi gouvernement bɛ ko o ko la k'u jilaja ka énergie Mali état généraux kɛ ni partenaires b'an na partenaires ka se ka na cogoya min na an bɛ se ka courant sɔrɔ je pense que an ye mɔgɔ caman ye minnu ko partenaires b'olu kelen yɛrɛ bolo minnu bɛ se ka Mali yɛrɛ mumɛ bɔ dingɛ kɔnɔna la olu promesses ni fɛnw taara parce que ne y'o de fɔ quoi n'i ye promesse ta ka se degré dɔ la i k'i jilaja que les fruits soient au rendez-vous des fleurs mais tant qu'on ma kɛ problème parce que an ye mɔgɔ dɔw ye responsable yɛrɛ dɔw bɔra lithium yera Buguni batterie bɛna dilan maliyɛn bɛɛ bɛna courant sɔrɔ nɔgɔyaw ni fɛnw na mais n'a fɔra ko malgré tout ça gɛlɛyaw ni fɛnw bɛ ka na anw minnu bɛ an yɛrɛ bolo yan nɔ yɛrɛ et puis o suma k'o dugumajɛ n'an b'a la tuguni Russie la centrale nucléaire yasa bon voilà souvent an b'an bolokɔrɔjɛgɛw bila an senkɔrɔjɛgɛw ye alors que gɛlɛyaw ni fɛnw bɛ yen nɔ en même temps mɔgɔw bɛ ka min fɔ fana ko énergie solaire ou ni fɛnw je pense que olu ko expérimentera Mali kɔnɔna la certes an kɔni peut-être an ye denmisɛnninw ye an ma bɛrɛ ye mais amateurs ni fɛnw fana expérience kɛra yan nɔ quoi amateurs ni fɛnw expérience kɛra yan nɔ surtout dans les campagnes et autres on a vu la manière dont c'est soldé puisque a bɛ soldé cogoya min na toujours problème ninnu de bɛ na et problème ninnu tellement an se k'u solutionner mun kama parce que juste on veut que karisa de ka kɛ coupable ye ni ministre ka sortie jateminɛ énergie directeur énergie baarakɛlaw ni fɛnw en tout cas gɛlɛyaw ni fɛnw bɛ olu ka bolo la olu fana mana bɔ u bɛ bali fili ka taga état kan ce qui est sûr u k'a fili ɲɔgɔn ma mais u ka ne bɛnkɛ kɔni to yen nɔ voilà u b'a fɔ tɛmɛ kaw la Jalo kɔni tɛmɛ kaw la pewu voilà Mariku Mali bɛ se ka bɔ kuranko gɛlɛya kɔnɔ sira jumɛn kan est ce que e ɲɛ b'a sira la bi bon ne ɲɛ bɛ sira mun na o ye an ye mun fɔ solaire ne ɲɛ bɛ o solution ye jumɛn ye tile kɔni wasalen b'an bolo tile wasali i b'a dɔn
an ka mètre carré kelen au minimum i bɛ se ka 5 kilowattheure i bɛ se k'o de sɔrɔ bon an b'a fɔ an bɛ mun dɔn i bɛ se ka unité 5 mètre carré kelen i bɛ se ka courant unité 5 an bɛ unité mun utiliser i bɛ se k'o de bɔ a la. donc kɔrɔ compteur kelen bɛ se ka sɔrɔ mètre carré. compteur unité an b'a anti unité o san idem fɛ yan bon kilowattheure de quoi mètre carré kelen i bɛ se k'o de sɔrɔ unité kelen sɔrɔ heure o heure quoi durant 5 heures jusqu'à 6 heures de temps n'i ye jateminɛ kɛ ne yɛrɛ fɛ quoi gouvernement bɛ se ka hali i désengager cogo dɔ la on a des opérateurs économiques ici malien dɔw kelen bɛ yen n'i ko ko wari n t'a dɔn wari sɔrɔ cogo an k'o bila quoi wari ka k'i bolo quoi wari b'u bolo i ko kabako malien dɔw projet dɔw bɛ yen nɔ pour que ka se ka courant walankata o jumɛn ye ne ye injection mun fɔ nin ye ni ne y'a fɔ maliyɛnw ɲɛna sa opérateurs ɲɛna k'u ka courant produit ko k'a feere EDM ma sow sanfɛla la e yɛrɛ bɛ don a la hali ni wari caman t'i bolo o jumɛn panneau sɔngɔ ka nɔgɔn je prends l'exemple i bɛ opérateur kelen ta ni administration mun fɔ nin sisan c'est des ministériels mun fɔ sisan a kelen bɛ se k'a bɛ panneau ta panneau san k'a bɛɛ kɛ panneau ye a bɛ courant mun bɔ a tɛ taa n'a yɔrɔ wɛrɛ dɛ a bɛ courant mun bɔ compteur de bɛ sigi a compteur bɛ tourner n'a ye unité hakɛ mun di cité administrative ma tile gan fɛ o wari bɛ d'a ma yala gasoil ko kɔni t'o la. o t'o la min jɛnna o yelen don. o ye kelen ye particulier parce que Sama y'a fɔ cogo min na kuma dɔw la a bɛ dɔw hakili la k'a fɔ sufɛla la courant bɛ tigɛli mun kɛ a ye obscurité ni dibi minnu fɔ nin ta nɔ ta tu sais que politique dɔ bɛ yen nɔ pour que ka pays développé ba ninnu an bɔra yɔrɔ dɔw la sisan olu b'a kɛ o jumɛn ye IDEM ka compteur bɛ e fɛ yen nɔ mais IDEM de b'a ɲini e fɛ n'a bɛ unité di i ma dɔrɔmɛ 30 je prends l'exemple a b'a fɔ a bɛna panneau kilowati kelen a bɛna o sigi e ka so sanfɛ pour que k'a courant di e yɛrɛ ma n'i ka unité ye dɔrɔmɛ 30 ye unité bɛ yɛlɛma ka kɛ e fɛ yen nɔ dɔrɔmɛ 20 ye a bɛ EDEM lafiya quoi parce que panneau mun bɛ produit e fɛ yen nɔ n ye mun fɔ panneau dan ye ka produit quoi n'i y'a sigi a sigili mun bɛ kɛ ten dɔrɔn a bɛ kɛ sababu ye ale bɛ courant mun ta ka bɔ a ka centre la ka se e fɛ yen nɔ n'o y'a sɔrɔ a kan ka parce que courant bɛ bɔ yɔrɔ mun na n'i ye jateminɛ mɛ ni courant bɔra ni temps ye sisan n bɛ exemple ta courant ka bɔ sisan ni 10 kilowatts a bɛ taa se e fɛ yen nɔ waati ma a tɛ se ni 10 ye quoi o b'a sɔrɔ dɔ bɔra a la o b'a sɔrɔ dɔ bɔra a la charge bɛ dɔgɔya charge bɛ bɔ a la mais n'a ye solution sɔrɔ sisan ka fɛn dɔ sigi e fɛ yen mun bɛ se ka au lieu ka taa ni 10 ye fɛ yen a ka taa ni 5 ye fɛ yen nɔ o fana ye économie ale ma donc dans la journée i b'a ye charge bɛ fɛkɛya ale ka réseau sanfɛ an ye usine minnu fɔ an ye administration minnu fɔ olu bɛɛ bɛ lafiya donc sufɛla la compteur spécial bɛ yen nɔ bi o de la quoi sonyɛni ne bɛ ka mun fɔ bi bi na an ka technologie développé don cogo min na quoi a ka d'an yɛrɛ de ye ka sonyɛni kɛ quoi an yɛrɛ de sonyɛni de ka di maliyɛn ye an taara centrale dɔ sigi Benin centrale dimensionné don a dimensionné don cogo di n bɛ exemple ta 40 kilowattheure 40 kilowatts o de sigilen don donc a kan ka pour que an bɛ minnu dɔn unité a kan ka unité 40 bɔ sisan abonnéw bɛ ta cogo di du bɛɛ dɔnnen don donc a bɛ ɲini e fɛ pour que bɛɛ lajɛlen ka se ka courant sɔrɔ 40 unités de bi produit tile kɔnɔ. d'accord i b'a surunya an ka se ka nɛgɛjurusiratigiw lamɛn a maa damadɔ ka se ka hakilila d'an ma an bɛ sɔrɔ ka kuma laban. très bien parce que nin ye jumɛn a bɛ EDEM de dɛmɛ quoi e b'a fɔ sisan ko e mago bɛ unité kelen na donc maa 40 bɛ ta unité kelen de bi attribué bɛɛ lajɛlen la n'i ko i bɛ tɛmɛ unité kelen kan dɔrɔn i ka compteur b'a bila donc bi bi na technologie b'an bolo bi bi na cogo min na EDEM kan ka se k'a dɔn k'a fɔ a ka client a bɛ ka fɛn dɔ sama ani mun ma kan o bɛ sonyɛni bɔ a la quoi anw fɛ yen nɔ bi bi na an bɛ ka taa usine ni fɛnw ma
an bɛ ka sɔgɔnɔ na i bɛ taa sɔrɔ ni compteur 5 ampères b'an fɛ yen nɔ an kɛ mɛ k'a yɛlɛma k'a kɛ 15 ampères ou bien an kɛ mɛ k'a yɛlɛma k'a kɛ 20 ampères mais ka EDM ka courant fo fɔ o de fɔli ka d'an ye ou bien nin fɛn y'a suɲɛ o de ka d'an ye an yɛrɛ de bi courant suɲɛ maintenant pour que ka EDM dɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen la dɛ ni EDM de gouvernement o jumɛn u ka faveur de kɛ mɔgɔw ye mɔgɔw bɛ se ka courant sɔrɔ u kɛrɛfɛ la cogo min na o ye subvention ye bon ne fɛ n'o solution nana a ka ca ala fɛ caman bi bɔ courant na sinon nucléaire ko a maintenance yɛrɛ an tɛ se k'a kɛ quoi e ma se k'i ka groupe yɛrɛ fɛ i bɛ taa négligence kɛ nucléaire la i bɛ bombe wuli solaire de y'a solution ye. Ayiwa an bɛ kuma di an ka lamɛnbaaw ma minnu bɛ ka Joliba TV News lajɛ nin waati in na minnu fana bɛ ka radio Joliba lamɛn ayiwa an b'a fɔ k'a fɔ n'a y'an wele ayiwa télévision min n'a bɛ k'o lajɛ o kumakan bɛ se aw ma o tɛ se aw ma joona o kuma n'a y'an sɔrɔ dɔrɔn a ye bɔ télévision kɛrɛfɛ walasa an ka se ka ɲɔgɔn faamu kuma n'a ye weleli kɛ dɔrɔn a ye ɲininkali kɛ sabu waati bɛrɛ t'an bolo walasa an ka se ka kuma di an ka maa welelenw ma nɛgɛjuru sira b'aw ka bila la 65 65 50 50 bamanankan na o ye 65 50 50 ayiwa minnu bɛ k'an filɛ sisan u bɛ se ka weleli kɛ o la mɔgɔ bɛ an kɔ ani su allo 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 an balimakɛ ani su ani su i b'an wele ka bɔ min tɔgɔ ni jamu ne ka wele ka bɔ Jijan Sidibe Amadu Jijan i tɔgɔ ni jamu Sidibe Amadu Sidibe Amadu bisimila Sidibe min ka question bɛ concernant duloki jɛmantigi ni duloki simantigi comme donna débat kan quoi Mama Tani Samba voilà duloki jɛmantigi ale ka kuma na ko nucléaire ko ale b'a ka catiribɔ de quoi an bɛ diɲɛ bɛ ka yɛlɛma ka taa de usine fanga ka bon bon mɔgɔw dun mɔgɔ bɛ courant na quoi bon olu ka kuma la ministre ka sortie la ministre ye système 3 de fɔ min bɛ siɲɛ di siɲɛ min bɛ min minnu n'a bɛ courant di i tɛ ɲininkali kɛ an ka se ka maa wɛrɛw sɔrɔ waati bɛrɛ t'an bolo bilen voilà bon n bɛ kuma fɛ parce que o tugu da mɔgɔ yɔrɔ la ministre ye système 3 de fɔ nka ko centrale nucléaire nin ko o bɛ o ye fo san janko ye san 7 ou bien san 10 jate quoi bon duloki jɛmantigi olu tɛ ka kuma ministre ka tɔ 2 de kan quoi bon n b'a fɛ k'u da mɔgɔ la k'o yɔrɔ développer jama ye quoi donc ministre ka kuma jumɛn ministre ye système 3 de fɔ a ko fɔlɔ centrale nucléaire mais o tɛna joona quoi o bɛna fɔ laban na quoi e ka mi ministre jumɛn de ma ministre de la mine ministre de l'énergie a bɔra ka kuma min fɔ kɔsa in na voilà a bɔra ka débat min kɛ kɔsa in na waati tɛmu la voilà bon a ye système 3 de fɔ mais sabanan ye centrale nucléaire civile o bɛna retard la quoi mais fɔlɔ ni bɛ fɛn bɛ minnu n'a bɛ ji di quoi n'a bɛ courant di quoi ani barrage électronique quoi mais ninnu datigɛ mɔgɔ o 2 si la quoi bon a bɛna fɔ ministre ka kuma ma diya u ye quoi ayiwa o bɛ n'i jaabi donc n b'a fɔ k'u da maga yɔrɔ a ye 2 min fɔ ka sɔrɔ ka se centrale ma k'u da don yɔrɔ la k'o walawala mɔgɔw ye o bɛ n'i jaabi sa Sidibe an b'i fo nɛgɛjuru sira ye 65 65 50 50 a bɛ ka Joliba TV News ale de lajɛ an bɛ jama ko di jɛmukan de kɛnɛ kan maa b'an kɔ ani su allo ani su allo allo n balimakɛ i b'i bɔ télé kɛrɛfɛ i ni su i b'an wele ka bɔ min baasi foyi tɛ i b'an wele ka bɔ min Dawuda ka bɔ Côte d'Ivoire Abidjan Abidjan bisimila ouais n ye balima n y'a ka kumaw mɛn kuma ninnu ɲɛna kosɛbɛ nka ne duloki jɛmantigi Samba ani duloki jɛmantigi olu bɛ ka ko kɛ sabotage ye an dɛmɛ n'o kan o a ye ko de fɔ mun bɛ mɔgɔw a bɛ se ka ɲɛ cogo min na jamana ko de y'o ye a bɛ ko kuma ɲuman de fɔ ko bɛ se ka ɲɛ cogo min na donc olu bɛ ka kɛ sabotage ye dɛ nucléaire bɛna kɛ c'est pas comme ça solution bɛ a y'o fɔ mɔgɔw ye an bɛɛ de degun bɛ bɛɛ de kan a ye sabotage ni coopération a ye nin dabila c'est pas bon. ɲininkali b'i bolo wa Dawuda allo
Ok, bon, quand même. Aïwa, Anika kuma fam, ambi Abidjanka ou Befoni Watina, 65 65 50 50, Abika Joliba TV News, Laje, Abi Jamako di Jamukan de Keneka. Allô? Allô? An Sumbal Maken, Iba Wule Kabomi? Voilà, Amadou Traoré Nyamakorani. Amadou Traoré Nyamakorani, bismillah, Amadou. Voilà, ça, never on a non quoi. Non, il faut encore moi de quoi. Ni ba niveau nan temana footage nga mal ko la. Voilà, ta kana mo wole ka ta tila ka et puis ka footage kana kambi o rambe ni ngona pour mu kala kana abu. Amadou kolobu kala kan tiga ke beni hakilla do ni ngali bi bolo bi ngali ke mo shite kolobu kala kan fola ya no. Aba ka nigler ko nikolo albe nigler ko mo na. Oh, o ta le ga hakilla wa e ga ngali jumenye. Ni ma mi famia ibo ngali kala amiteme. Voilà, bo men ngali ke mina ay pa maru to na ay pa mi ko nigler ko ma. Voilà, ko yoro en voilà. Ale be min do na be jamana tanya mo go de la. Aywa, anya fam. Voilà, mais an kana footage ke ngona ko ante non niveau ram. Anya fam, ambi fo. Mali mo ba dembela. Ambi fo ko sebe, ami nyama ko kronika bela jele fo 65 65 50 50 abika Joliba TV News laje abi jama ko di jamukan de keneka ambika kuma mali kurango gelare kabi. Allô? Allô, an Sumbal Make? Iba wole ka bomi? Sebeni koro ito ni jamu. Touré, bismillah. Ok, donc il y a une question. Est-ce que d'abord qui connaît le système de plateforme multifonctionnelle? Hein? Plateforme multifonctionnelle. Il y avait un projet là pour l'électrification de la ville. Plateforme multifonctionnelle. Oui, un projet pour électrifier c'est beaucoup de zones. Est-ce que Doba Kalamaoulou c'est là quoi? Et au projet de Touad Dimantidi. Merci. Merci, Ambi Fotouré. Ambi ma kelen walma ma flata Musa, am soroka kuma janga ma woleluma 65 65 50 50. Abika Joliba TV News allez de laje. Allô? Aywa 65 65 50 50 Joliba TV News aba le ka abi radio Joliba de ka jama kodi. Allô? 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 Bonsoir. Oui, bonsoir. Malma ke ban wole ka bomi? Bamako. Ito ni jamu. Allô? Oui, ibi tele toy, ibi kuma téléphone la. Mamere. Ngo ibi tele mangan to ibi kuma téléphone la ko ami ñon fam. Ka téléphone ka télévision fora. Ouais, no kadi nga ibi se ka boa kerefe, ibi boa kerefe dro ami ñon fam. Ne fora directement. OK, antlobila. Voilà, le problème est mis en bas c'est que donc ministre comment mi faut ministre Mousso comment mi faut anya bala mo cité ka demain non et la plupart des gens mimbe ka comment ou beka tout doit ka comment na de tumba donc faut énergie mo yo sonde tout le monde sait ça parce que en beka facture banque de financer donc je vois pas pourquoi ou tête date musoka kumana ni musokoroba sibe hake mina est-ce que ni mitaka si ka kalombo tout le monde sait que c'est de voler les énergies on sait ça au lieu d'aider ça au lieu de coup demain tout demain ou be ka dutu da ka kumana ko rodo be ka ko ku beta corriger ka mina ko pasro kalombo tout le monde sait que c'est de voleurs hein donc ce sont des choses il faut essayer de voir il faut pas qu'il y ait encore musoka kuma ke fuye c'est pas d'accord aya fam ningali tibolo d'accord Musa amba joya ami nega juru sira joya ami kuma labandi anga ma wolelo ma jona sabu wati kon tote bere ble wala sa ningali minun kera mama tature wa ningali minun kera akilla chama nyesira ema oui et Daouda folo de weleli ke donc ale ko ambe ka saboteli ke ante ka saboteli ke ambe kan haklina defo. Donc maintenant ni abanye ka fo ko femi fora wajibite anga son ministre tama wajibite anga son syndicaliste tama enfana ka fo ko on est profane en la matière. Moi je ne suis pas profane en la matière. Ne courant de kala me ka courant bara de que j'ai eu à travailler avec l'EDEM, j'ai eu à exécuter beaucoup et puis amader projet mimbe non mais c'est qu'à fond nous avions été les premiers minouillés
Amader mɔgɔw ka plateforme multifonctionnelle nin kɛ Touré da y'a fɔ cogo min na donc ce n'est pas un sabotage an nana pour que ka se ka an hakilina di an wele kun y'o de donc an tɛ x kɔ an tɛ y kɔ mais ministre y'a hakilina fɔ EDM mɔgɔw y'u hakilina fɔ an wulila ka na an ta fɔ fɛn bɛ ɲɛ cogo min na donc maintenant solution an y'a fɔ an ko solution telima ye mun ye central thermique minnu bɛ yen nɔ bi n'u bɛ problème na n'u bɛ panne na u ka a essayer k'olu labɛn k'olu lamarcher n'olu fonctionner na sisan o bɛ dɔɔni bɔ gɛlɛya la yanni u ka projet wɛrɛ ta min ye ka se ka solaire lanati an fɛ min ye ɲama minnu fɔra minnu ko k'u bɛ ɲama yɛlɛma ka kɛ courant olu fana ka baara ka da min ye gazi min fana bɛ yen n'o découverte kɛra Falajɛ Kati kɔfɛ ka se ka olu fana yɛlɛma k'u kɛ courant ye donc maintenant o kɔfɛ Amadou Traoré min ko an bɛ Kolobo kalaba la n'i y'a ye anw bɛ wele ka na c'est que an bɛ fɛn dɔn a la an bɛ se ka fɛn fɔ n'o tɛ ale tun bɛ wele ka na plateau la ale ka na plateau kan donc et puis encore n b'a fɔ a ɲɛna anw tɛ yan nɔ pour que ka mɔgɔ kulokɔrɔ kuma duman fɔ wa an tɛ yan pour que ka mɔgɔ lagosi na min ye anw ka tiɲɛ an b'an ka tiɲɛ fɔ n'ale bɛ fɛ k'a ka tiɲɛ fɔ Jeliba TV b'a invité a bɛ na a b'i sigi plateau kan a b'a ka tiɲɛ fɔ c'est très simple donc Touré ale ko an bɛ mun kalama plateforme multifonctionnelle na bon plateforme multifonctionnelle Samba da magara Amader ka projet la bon an bɛ se k'a fɔ ko le projet pilote de l'Amader anw de ye o réaliser Kɔnɔbugu et bi an kun bɛ a kɛ ni ɲɔsi machine moteur de courant kun bɛ produit n'o ye ala ka hinɛ ATT la ATT bɔtɔ a ka mission na Mopti mara la don min na an ye Kɔnɔbugu bila en service a sera Kɔnɔbugu a y'i jɔ a ye foli kɛ donc Banque mondiale mɔgɔw kun mana na visite la Amader la wagati o wagati fɛngɛ la station pilote de l'électrification rurale Kɔnɔbugu kun do kun b'a envoyé an y'an to la ala y'a kɛ an ye courant sama ka bɔ Fana ka na Kɔnɔbugu interconnecté a la donc bi o cédera EDM ye EDM bi ka o fɛngɛ bɔ donc min ye laban ye o ko anw tɛ ka ministre dɛmɛ anw mana mɔgɔ dɛmɛ kama yan nɔ nous ne sommes le soutien de personne nous soutenons le Mali et nous soutenons l'armée malienne anw ka fɛngɛ de on n'est pas là pour soutenir X ou Y c'est pourquoi kuma la nane kun donna ko n bɛ ministre dɔrɔn fo ma syndicat fo j'ai été injuste voilà donc j'ai été injuste donc nous ne sommes le soutien de personne sur ce plateau nous soutenons le Mali nous soutenons l'armée malienne pour pouvoir récupérer l'ensemble des emprises du pays sécuriser les personnes et leurs biens an na kun ye nin de et puis on n'est pas là pour que ka mɔgɔ kulo kɔrɔ kuma duman fɔ an bɛ kuma bonya ni karama kɔnɔ ka bɛɛ bila i ka minɛn kɔnɔ ministre n'a y'a kɛ a ye min fɔ an m'a fɔ a ka kuma ye nkalon ye an m'a fɔ a ka kuma ye tiɲɛ ye syndicats ta la même chose donc nous sommes venus juste pour que ka se k'an hakilina fɔ wa an b'a dɔn an tɛna nkalon da mɔgɔ fana na donc n bɛ bɔ kuma la yan jalo o diyara n ye Mamata Samba hakilila ɲininkali dɔw ɲɛsina i yɛrɛ ma minute kelen de b'i bolo an bɛ minute kelen di Mariko fana ma a ka se ka kuma laban fɔ d'accord ɲininkali minnu kɛra je pense que kuma tagabolow la an ye ɲininkali ninnu caman jaabi sauf que an ka jaabiw de ma kɛ mɔgɔ minnu ye ɲininkali nin kɛ olu ka a ma k'u sago ye quoi mais olu o fana bɛ faamuya quoi et puis an tɛ yan nɔ k'a fɔ ko yɛlɛbɔnna ni fɛnw kɔ quoi parce que an mago de bɛ courant na o de y'an se yan courant tɛ an bolo an b'o gɛlɛya kɔnɔna la o de ye an se yan nɔ quoi sinon ni courant tun bɛ yen nɔ ko courant bɛ maliyɛn bɛɛ bolo tranquillement problème ni fɛnw t'a la débat tun bɛ sigi fɛn wɛrɛ kan a tun tɛ sigi courant ko in kan quoi donc réalité de don an nana an da to o de la donc ni a tagabolow ma bɛn mɔgɔ minnu fɛla ko ma an bɛ yafa ɲini u fɛ voilà k'u ka a kɛ hakɛto ye donc ko ministre muso a mana kɛ cogo o cogo n'a ma kɛ anw mamuso ye a bɛ k'an ba ye quoi donc a ka di an ye mission b'a bolo ala k'a réussite d'an ma quoi ani a ka di maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma an ka courant sɔrɔ en même temps fɛnɛ min ye an ka finitigilakaw ye ko mon père da sera ma cogoya min na an bɛ dugawu k'u ye u bɛ lutte min na ala ka se ka a victoire di u ni maliyɛnw bɛɛ lajɛlen ma cogoya min na jamana bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ merci an b'i fo Abdin Mariko i ka kuma kuncɛ kuma ye jumɛn ani jaabi min b'i bolo maa minnu kuma na seconde damadɔ o b'an bolo ok jaabi tonton ye min fɔ ani Samba nu ye min fɔ jaabi tɛ tɛmɛ o kan an sigilen don yan nɔ a kun ye jumɛn ye solution jumɛn bɛ se ka sɔrɔ a la dɔ da magara ministre ka kuma fɔlenw kan a ye fiɲɛko mun fɔ o fana ye solution dɔ ye komi ko ye dɔnni ye fɛn dɔ ye mɔgɔ t'a bɛɛ dɔn i bɛ mun dɔn i bɛ kuma o de kan
système ELN fana be no o jumay abu ka fian yelema ka ke courant o fana solution doye tiens do ni ministre a fo fana solution doye mu mi se ko deme courant ko fena mais kuma kun tara solaire ka an hanyo ye anye biomasse fo peut-être an hakli pana ELN ko quoi tiens ko kama kuma ka donc wora o fana tiens o fana deme bo nucléaire ko mu na anda magaro la an sirane de do an ka bara e courant yi o jumay négligence mu ba na groupe explosé li ni fait là encore nucléaire d'état négligence kololo ka bon ka temo ka ayere magote nga énergie la problème yo quoi nucléaire te jene oyi antise ga ko wara do de la ka fo ko am magoto la o ko na kila ka cheni were do ka kila ka jalaki were be jamana ni amina rabbi am fo et puis éolienne mi fora éolienne expérimentera amader ka projet fona fait hamdallah mopti tasira la ça a été un échec dans le projet de l'Amader ni mogom ta kalamatigi ka nyini ka do parce que finya mi yere bo munumuno finya yere est-ce qu'on va en faire d'accord awa afamiyara ambi fo Mohamed Mamata Touré anko Mali doron o nyemogo do Samba Balobo ba aleye kuna fonni charlan a donimbe bololo sanfe kosebe minye hadamadenw hake ani mara tato nyuma gouvernance olubo kelela Abdini Mariko ale ingénieur usine ko ani pano ko fukata se courant yɛrɛ tabolo kuraw ma ale bo ɲɛdɔn kosɛbɛ ne yɛrɛ tɔgɔ Amadou Diallo jama ko di anw bɛ ka ɲɛnamaya Musa Sanogo bole kun bɛ nɛgɛ karafe la radio fan fɛ Augustin Eishubi min ye Morlaye Touré ka taa se Musa Haidara ma ani Isuf Sangare an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fana fo ni Ala sɔnna segi bɛ kɛ jama ko di ka sini sibiri nɛgɛ kanɲɛ 9 ani kari nɛgɛ kanɲɛ 10 an balimaw a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ